Netwile du tawo Ibrahim Bogar Keita kato fangana ko pangulu sana ko solasuka warmi fora ko ka di solasuma ka kelemena uni sinu san ko ngaram ngaram kera simile bube mai ga ijabidi onga jamane ngono ya sabanka sarabe ma hakemi nibo do na fo benodo na hakilimo mi ko dono ko kami ba nyimo tople ni jamana ngono chindo cheniye jamana be kalfa mamnu na nodo femme ambe bina kiri ila do ma fe mali kono nantu sona hali doni beti jogo laje jamanu bonga jela ni ando ngai bismillah abal mau kablin tenen demane mali kiri bulong ni na bifo mako cour d'assises duguma kiri blon ka kritige krimi no masika nyanabo o kritige blona ani kojugubaw olube kiri blon mina bifo de mako cour d'assises oluka kritige blon sigi tako flana na bifo mako deuxième session ordinaire o damine na on fait bamako ya kablin tenentemene kritige blon mi ya marialendo ko kriutige abifo mako cour d'appel o kritige blon sigi mi na damine nan tenentemene anyimogo ya tumbe o kriblo yere nyimogo babolo noye alju makat diko ye alju makat diko akera jamana yere o kriblo sharia koloshili ni mu'minumbe no lubeke wala no luye jamana sharia konkoro soso lubi nomine sharia tigi min fe abe fode mako procureur général noye Idrissa Irizo Maigaye wa malire kritikelaw olu barake blon nyemgo chaman tumbe keneka nabe fuma ko famille judiciaire hali minumbe ni nomineli kera maoma na fora kafo eka wole oye jamana kangoro soso wole ye imana nomine minumbe no be kritike baw hali ma nomineli minumbu koloshi ani jamana ere kana ani jamana la kana ukebaw olutube keneka kafara jamakulu kan ga danfara be kritikelaw ka ni kritali blon ni korolew ni nyonche sabu uka kritika insefe komunumbe ni olu bi lada la olu kritika ubike femenumbe no koni jamana kangoro soso wale gbanzando ye be fominu manazarkana ko affaire ordinaire olu de bina kritika u de bina ke ni kriblo ife ubajira kafo jamana re sharia kankoro soso wale damadama be nafo ni min kera no min fe ko eye popalikalai to wiro ba fo no mago terroristu hale mami ni ibulu sira furba nafluma wali no minena wali ikan naflu no chena ma fe ni o wele kirila sharia kankoro soso wale minum be talike nafluko ani sorofe ulu fana ninte soro ninkirina jamana sharia koloshili ani nomleli ke kritikala mimbe nabi fama ko procureur général de la cour d'appel ay hakilla jiginke kafuku minun ku forasi sano de maminum be no be papale wale jugu ni jabo wale jugu ke nabi fama ko terroriste hali no luta mataze ani naflo nyami wala naflo fereke wala naflo kunache no okera mami sabuye wala mami ne kera ninko nunun do kebaye ko ubina kiri blon ubina kiri kene krengre ne zigi osabu niye ko bonyo ngani jogola abato bara nunun bese ka laben jogo nywana kafoku ko jogo do kirili ko kafsane ko jogo do kiriye utede ga komi nomleli wale nunun te sugu kelenye minu ye sugu kelenye odebe kata ninkiri sefe Idrissa Irizo Maigaye ni defo aku nga akanake mo nyana kafo minumbe no lutina kiri ni zeina kafo ko nyina kembe uluko wa utina ubulubo fuila ukoni mbata dakunde ninkiri sefe ko kemeni woro no ye kiri wale kemeni woro nyona buyongo odebinata ninkiri tige sefe inafo afora fo chogomi mogomunu ni olu jalagilendo walu nomlelendo we ma keme ani ma bishigini flai o ma keme ni ma bishigini fla ma keme ni mogo woro nyogombe olu minelendo ku ke blangoro ye yanuka kiri bise kakime olu yere ka ko lahalayaka kuye ninkiri tigeli uye aboloda boloja chogomina
kojugu minnu ni jolibɔn kɛra o la o b'a la tan bɛ a la o ye fali ye a bɛ fɔ min ma ko assassinat ni kɔni ye mɔgɔ nin bɔ ani bɔra nin bɔcogo nin bɔcogo la e kɛra mɔgɔ fagala ye tuma dɔ la hali ni i ma dabɔ a kama kɛ nka meurtre o ye tuma dɔ la e y'a dabɔ a kama k'o tigi nin bɔ 16 ɲɔgɔn b'a la o jogini cogo la ne a bɛ se ka wolo saya la wala a wolola saya la dɔw bɛ olu ye den fa dɔw ta ye jogo juguya ye ka mankundanya ta ka maa sɛgɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko contre les mœurs danbe ni taabolo tɛ sɔn jogo juguya minnu ma 12 b'a la o ye ka bin mɔgɔ kan cɛw bɛ bin ni min kɛ musow kan 10 b'a la o ye denmisɛnnin fitininw tiɲɛni balifu dɔw fɛ ko 21 kiri 21 bɛna tigɛ o ye sonyɛlikɛbaw fɛ ka kolokolo a la wale dɔw bɛ yen o de ye ka jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ ka basigi ni lafiya e ka wale kɛra olu ntarakiba ye faso kɔnɔ 14 ɲɔgɔn buɲɔgɔnw bɛ a la o ye kalabanciya kuma bayɛlɛma ni ŋanamu dɔw bɛ yen u bɛ hadamadenw sonya k'u feere minnu b'o baara kɛ dɔw ta ye ka tasuma don walifɛnw na dɔw ta ye ka mɔɔw sonya nin kiiri in senfɛ fɛn min jatera o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ mun joli bɔn a kɛra kɛlɛ senfɛ wa a mana kɛ fɛn fɛn senfɛ ani sonyɛni jugu ninnu olu de ka ca kosɛbɛ a kɛra in n'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ yan sisan mun ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ fanga ka bon kosɛbɛ kɛlɛtigɛw fa bi wolo jolibɔnw na a kɛra in n'a fɔ o de kɛn bɛ an ka jamana laada ye hali minnu yɛrɛw bɛ yen n'o ye binganikɛlaw ni kojugukɛlaw ye o ɲɔ ɲamɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan sonyɛli minnu bɛ yen n'o ye zonkwale sonyɛli m'o bolofɛn ka sonya ka an taraki ninnu ye fɛn minnu bɛ hadamadenya yɛrɛ a bɛ a tuɲɔni walew fanga bonya fo ka se mun ni bɔli ma procureur général n'o ye jamana yɛrɛ sariya kɔlɔsili ani kiiri nɔgɔba ye a ye fɛn min fɔ ale ko sɛbɛkɔrɔ nimisalen don an ka jamana in bɛ lahalaya min na bi hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyara fo a ti ɲɛ fitinɛ kɔ fitinɛ ninnu laban caman bɛ kɛ ni bɔ ni jolibɔn ye an ka jamana bɛ lahalaya min na bi kana ani lakana sabatibaliya diɲɛ dongo don dɔ de bi fara o kan sirabaw kan dugutalaw bin bɛ kɛ olu kan waati bɛɛ lajɛlen na k'u bolofɛnw minɛ u la o bɛ kɛ marifatigi dɔw fɛ marifa minnu b'u bolo tuma dɔ la kɛlɛkɛ marifaw yɛrɛw don wa u b'a kɛ u hakilila tigɛlen u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bingani walew ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen na o waleya ninnu na maa minnu minɛlen la u bɛ taa fo maa ba 30 hakɛ la nin bɛɛ minɛlen don Idrissa Harizo Mayiga a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye sariya yɛrɛ kankɔrɔ sɔsɔ walew ye minnu ni ɲangini ka kan koyi nka maa o maa n'i kɛra minɛfɛn ye bada ni kiiri ma tigɛ e m'an ka minɛ i n'a fɔ ko kɛba ni kiiri tigɛra de a bɛ ɲɛdɔn jɔnjɔn na ne a y'a sɔrɔ i nɔ minɛli wala jalaki nin bi i nɔ kan yala i nɔ dun wala i nɔ tɛ o de y'a to maa o maa n'i kɛra minɛfɛn ye a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ni minɛna kaba o b'a jira k'a fɔ i nɔ de b'a la kiiritigɛlaw de bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ k'a ko ɲɛɲini n'a sɛgɛsɛgɛra ni nɔ b'a la i n'a minɛ k'i don kaso la ni yɛrɛ nɔ t'a la i bɛ bila ka taa so de y'a to ko kɔlɔsili ka kɛ kosɛbɛ minnu yamaruyalen don ka mɔgɔ k'i minɛ i n'a fɔ i ye kojugukɛla ye o ye sariyatigiw de ye misali maa dɔ bɛ minɛ polisiw fɛ tuma dɔ la a bɛ kɛ ni sariyatigiw ka laɲini ye ni minɛna kɔni yanni kiiri cɛ ni kiiri sɛgɛsɛgɛlikɛbaw limaniɲɛna k'a fɔ e ka kan k'a lasago tuma dɔ la u bɛ t'i lasago o kɛra kasobon ye o kɛra yɔrɔ wɛrɛw ye yanni kiiri waati cɛ nka maa si man ka minɛ k'a fɔ k'o ye kojugukɛla ye fo k'a sɔrɔ kiiritigɛlaw yɛrɛw ka kiiri tigɛ k'a fɔ e nɔ b'a la jati ɲɔ tɛ tuma dɔ la n'a sɛgɛsɛgɛra a bɛna ye k'a fɔ e nɔ t'a la an balimaw yala mɔgɔ caman bɛ nɔ minɛ wala siga bɛ kɛ mɔgɔ caman na k'a fɔ olu nɔ bɛ ko la nka ni kiiritigɛbaw y'a bila yɔrɔ min o de y'a bila yɔrɔ ye tuma dɔ la a kɛra i n'a fɔ o de kɛra Sumailu Bube Mayiga yɛrɛ ka ko ye sabu sɛbɛn minnu b'an bolo kɔrɔ yan i n'a fɔ fasirilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant kabili tarata tɛmɛnen sɛbɛnw ye ɲɛfɔli kɛ o la kosɛbɛ olu ko Mali kiiribulon min bɛ yen n'o bɛ jamana yɛrɛ kiiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Cour suprême k'a ye jalatigɛli kɛ marisi kalo san 2021 ko Sumailu Bube Mayiga n'ale tun ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ jamanakuntigiya la o Sumailu Bube Mayiga k'a y'i kanbɔ foroba kɛnɛ kan siɲɛ fɔlɔ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kɛlɛkɛ pankulu minnu wala kɛlɛkɛminɛ minnu n'a tun fɔra k'a fɔ olu sanna Mali sɔrɔlasiw tɔgɔ la hali jamana yɛrɛ ka o pankulu n'a bɛ fɔ o ma ko avion présidentiel Ibrahim Boubacar Keïta tun ye pankulu min san ni o ko a sɛgɛsɛgɛli tun kɛra jamana yɛrɛ foroba nafolo o sɛgɛsɛgɛli
o nombleli cakebundaso min be n'a bɛ fɔ a ma ko bureau de vérificateur général hali Mali kiribolo min be n'o ye Cour suprême ye. Nin ko tun samana ka se kiiritigɛbaaw yɔrɔ o y'a sɔrɔ Sumeli Bubey Mayiga de tun ye jamana yɛrɛ o waati y'a sɔrɔ ale tun ye Mali sɔrɔlasiw Mali tangani ka bɔ juguw ka tiɲɛni n'u ka mantɔrɔ ma ni sɔrɔsi cɛkɔrɔw o ministre de tun don Mali sɔrɔlasiw olu ka minɛnw bi san waati min ani Ibrahim Boubacar Keïta ka pankulo tun bɛ ka san waati min na sabu a tun fɔra k'a fɔ o ko latigɛ tun bɛ Sumeli Bubey Mayiga de bolo Ibrahim Boubacar Keïta ka pankulo sanni ani sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛw sanni a tun fɔra k'a fɔ n'a kɔni kɛra kɛfɛn ye a ma kɛ maa min kɔ o tun ye Sumeli Bubey Mayiga de ye utikalo tile 19 tɛmɛnen a yɛrɛ de ye dantigɛli kɛ k'a fɔ o ko bilara pewu o sɛgɛsɛgɛli o dabilara ko jamana kiribolo min bɛ yen n'o ye Cour suprême ye ko o ye dantigɛli kɛ o sira kan Sumeli Bubey Mayiga o ni an kunnafoni lase ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye Renouveau TV mɔgɔw ye o Sumeli Bubey Mayiga ale yɛrɛ ye politikitɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko Asma CFP u da sera kuma caman ma o kuma ninnu na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama k'a fɔ a tun fɔra k'a fɔ kɛlɛminan dɔw sanna Mali sɔrɔlasiw ye kɛlɛminan dama tɛ hali u ka finiw an ka jamana sɔrɔlasiw haju bɛ se baaraminan minnu ma n'a kuma tun cayara kosɛbɛ ko Sumeli Bubey Mayiga y'a ka tiɲɛ fɔ nin ko in kɛra i n'a fɔ nin nanga maa t'a daminɛ cogo dɔn a bancogo yɛrɛ mɔgɔ t'o dɔn ko duguduguma kumaw fɛn caman fɔra ko ni min tun fɔra ko n'a tun y'a sɔrɔ ko a sɔn b'ale la ko ɲanima ale bɛ bolo la ko ale tun tɛna se yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw don min na Ibrahim Boubacar Keïta a ka jamana marabolo fɔlɔ min sigira a ka fanga san 5 fɔlɔ la septembre kalo san 2013 Mali sɔrɔlasiw lebura ka sababu kɛ baaraminɛntanya ye o tuma fo ka fɛɛrɛ ɲini min b'a to Mali sɔrɔlasiw u kan ka baara kɛ ni baara cogo minnu ye k'u dɛmɛ ni kɛlɛminɛw ni donfiniw min b'a to u ni bɛ se ka lamɛn o furancɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ ka nafoloko tun ma nɔgɔ ten sabu nafolo yɛrɛ tun tɛ faso bolo koyi nka nafolo in bɛ se ka lasɔrɔ cogo min a ko gɛlɛyara kosɛbɛ Mali dɛmɛbaaw caman bɛ yen ko hali ni fɛn tɛ se ka fɔ olu tɔgɔ la bi fo ka fɛɛrɛ sɔrɔ a waati min b'a to Mali sɔrɔlasiw u bɛ se ka labɛn sɔrɔlasiya yɛrɛ baara minnu ni u kan k'o kɛ u ka se k'o kɛ cogo min Sumeli Bubey Mayiga a yɛrɛ ko ten cogo min k'u bɛ se ka ɲɛnabɔ dabali ni fɛɛrɛw tun tigɛra nka komi sɔrɔlasiw ka ko ye gundola ko ye a ko sɛnsɛn cogo min kɛlɛminɛw bɛ se ka san cogo min hali n'a fɔra k'a fɔ o senfɛ ko foroba nafolo ŋanamuna fɛn dɔw kan ka san Mali sɔrɔlasiw ye o sanni senfɛ caman farala sɔngɔw kan ka ŋanamu kɛ nin baara ninnu tɛ kɛ ni jamana yɛrɛ sanni feere sariya a tɛ se ka k'o kɔ n'o ye sariya kolo 8nan ye fo ka fɛɛrɛ de ɲini fɛɛrɛ min b'a to musaka ninnu bɛ se ka sɔrɔ Sumeli Bubey Mayiga ye kuma in fɔ nanzarakan na ko siratigɛ de la maliden dɔ bɛ yen n'o ye Sidi Mohamed Kayasi ye a fɔra k'a fɔ ale ka nafolo bɔ a ka nafolo ɲini nafolo min o nafolo ninnu u kan ka ni sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛnw sanna nafolo ninnu kan ka sara cogo min k'o bɛɛ lajɛlen tun bolo dara nka furuba nafolo sɛgɛsɛgɛli o baarakɛ bondaso min bɛ yen n'o ye vérificateur général ye olu tun ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o sɛgɛsɛgɛliw ninnu ko jaabi min sɔrɔl'o la o ye k'a fɔ nin baara minnu kɛra a waati k'ale to yen k'a kɛra ni sariya ye ko nka furuba nafolo sɛgɛsɛgɛli cakɛ bondaso min bɛ yen n'o ye bureau de vérificateur général ye ko a kuma cayara kosɛbɛ jalagili dɔw kɛra ka ko dɔw turu ta k'a da mɔgɔ dɔw kun an yɛrɛ tɛ Sumeli Bubey Mayiga lamɛn nka an balimaw a ye kuma in fɔ nanzarakan de la an bɛna a lajɛ k'a lase bamanankan na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min inshallah Daramani Danbele an k'a lajɛ Sumeli Bubey Mayiga ye kuma min fɔ nanzarakan na a bɛ se ka lase bamanankan na cogo min mankanni dɔ bɛ nanzarakan in kɔrɔ an kɔni bɛna a lajɛ k'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na inshallah bismillah. Monsieur le Premier ministre, il y a 2 semaines, des folles rumeurs vous annoncez arrêté par le pôle économique et financier du tribunal. A bɛ dɔgɔfurancɛ fila bɔ bɛ yen jamana marabolo ɲɛmɔgɔw kɔrɔ dugudugumaw tun b'a la k'a fɔ minɛna kiiribulon fɛ min bɛ jamana nafoloko sɛgɛsɛgɛli walew n'o baaraw n'o minɛliw kɛ. Bamako sigira
un juge du tribunal de Nanterre en France qui vous garda à vue. Duguduguma kuma dɔw fana y'a yira k'a fɔ kiiritigɛla dɔ ye i minɛ k'i kɛ bolonkɔrɔ fɛn ye a tun y'i minɛ k'i lasogo. Déjà, l'opinion également vous reproche de vous sucrer, excusez-moi de cette trivialité, dans l'achat des équipements militaires lorsque vous étiez ministre de la Défense. Quelle est la part de vérité de Soumaïla Boubèye Maïga par rapport à ce dossier qui vous suit depuis un certain temps? Kabili waati jana nin ko in bɛ nɔfɛ i bɛ ka nɔ bɔ ni nin ye yala Soumaïla Boubèye Maïga e t'a fɔ tiɲɛ ye jumɛn ye dɛ? Bon, vous savez, ce dossier, comme vous dites, c'est un peu une sorte de serpent de mer. I n'a fɔ i b'a kalama cogo min nin ko in kɔni ye ningin nankan de san min don kunkolo t'a la a kunkolo tɛ ye a janya fɛ a ku tɛ a janya fɛ. La part de vérité, c'est que si tout ce qui est colporté par les rumeurs était fondé. A tiɲɛ ye fɛn min ye n'a y'a sɔrɔ duguduguma kuma minnu y'a mɛn ni bɛɛ k'i ta fɔ nin ko la n'a y'a sɔrɔ ko dalu tun bɛ o kuma ninnu na hali dɔɔnin kɛ. Je ne serais pas là, je n'aurais pas été libre. Ne tun tɛna sɔrɔ baro la e fɛ yan nin waati b'a sɔrɔ ne bɛ bolo la. En fait, ne tun tɛna kɛ n yɛrɛ ma hɔrɔn ye a tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye dɛ. Je voudrais juste rappeler quelques points de repère concernant. N b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ dɔw de la nin ko in yɛrɛ kun kan. Quand il y a eu le premier gouvernement, le premier mandat de IBK. Tuma min na Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ta ko fɔlɔ san 5 fɔlɔ min tun dira ma. Notre prise de service en septembre 2013. Ne yɛrɛ ye baara ta septembre kalo san 2000 ani san 13 ne kɛra Ibrahim Boubacar Keïta ka gouvernement ma ye. Je pense que tous les gens d'un certain âge, d'un certain niveau, se souviennent dans quel état était l'armée. Mɔgɔ mɔgɔ ko e bɛ ko kalama dɔɔni i si birintilen don i bɛ ko dɔw ɲɛdɔn Mali sɔrɔlasiw tun bɛ lahalaya gwɛlɛn minnu na Mali sɔrɔlasiw tun lafulen don ka se hakɛ min ma. Nous avions hérité d'une situation où, du fait de notre déroute dans le nord, l'armée était humiliée. An ka sɔrɔlasiw tun lebura u tun lafura kɔrɔnfɛla kɛlɛ in na ka se hakɛ min ma. Sous-équipés. Kɛlɛminɛn tun t'u bolo labɛn tun t'u la u kan ka baara kɛ ni minɛn minnu ye o minɛn minnu tun tɛ wasa kɛ. Le ratio en armement individuel variait entre 20 à 40% en fonction des zones. Ne tun ye an ka sɔrɔlasiw yɛrɛ ta kɛlɛcɛw hakɛ kɛlɛminɛn bɛ sɔrɔlasi cɛ kelen kelen ka kɛlɛminɛn minnu n'o o tun dafalen don ni tun ye cɛ 100 o cɛ 100 ta tuma dɔ la cɛ 40 ka kɛlɛminɛn hakɛ dɔrɔn de tun b'an bolo. En même temps, nous étions en situation de guerre. Donc il a kasɔrɔ waati an tun bɛ kɛlɛ de la ko kɛlɛ yɛrɛ tun gan bɛ a waati kosɛbɛ. fallu que même les équipes que nous avions remplacées hali minnu bɛ n'o ye jamana jɔ kolatigɛla minnu kɔnna anw ɲɛ. trouvent des formules pour pouvoir parer aux défis de l'époque. hali minnu tun kɔnna anw ɲɛ ɲɛmɔgɔya la olu tun ye dabali ni feere caman ɲini fiɲɛ ni dɛsɛ minnu tun bɛ an ka kɛlɛcɛw la u bɛ se ka dɔbɔ o fiɲɛ a n'o fɛɛrɛ la cogo min. Consistait à relever le niveau d'équipement de l'armée. a tun jujɔn ye fɛn min ye o ye ka dɔ fara ka labɛn ka dɔ fara an ka sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛ ani u labɛn cogo kan. Relever son niveau moral, bien sûr. hali min ye u ni lamini ye u bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni hakililatigɛ ye cogo min na. Et la doter de matériel à la hauteur des missions qu'il est. Baara min ni ci min n'o ye jamana kunbabɔli baara min bɛ u bolo ka se ka fɛn d'u ma fɛn min b'a to baara in kologirin ni baara in fanga bɛ hakɛ min na ka kɛlɛminɛn d'u ma min b'a to u bɛ se ka ca ninnu kɛ ni wasa ye. Et c'était des défis d'autant plus difficiles à surmonter que. a waati k'a fɔ ko o ɲɛ tun bɛ sɔrɔ wa o kamana guan ni kɔnɔguan minnu tun bɛ ka o ɲɛsɔrɔ cogo ɲuman na o tun tɛ fɛn nɔgɔ ye fiyewu. La situation financière globale du pays n'était pas bonne. o waati y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ nafolo ko tun ka gɛlɛ fɛn tun tɛ faso bolo nafolo tun tɛ faso bolo ko baara ninnu nafolo min ka kan ka kɛ ko baara ninnu ɲɛnabɔ o nafolo ko fiyɛrɛ tun bɛ faso la. Les ressources financières étaient non seulement rares mais. jamana yɛrɛ ka nafolo sɔrɔtaw jamana bɛ nafolo min karama ɲɔgɔn kan
o nafolo ko o tun sɔrɔ o tun man nɔgɔ a tun ka gɛlɛ kosɛbɛ. D'une mobilisation extrêmement compliquée et rigide. Waati nafolo ɲini fɛɛrɛ faso fɛ fɛn gwɛlɛn tun don fɛn nɔgɔn tun tɛ. Beaucoup de nos partenaires ne souhaitaient pas que nous puissions nous réarmer. An jɛɲɔgɔnw caman bɛ yen n'o ye Mali jɛ jamana tɔw ye caman tun t'a fɛ anw ka se k'an labɛn cogo la min b'a to an bɛ kɛlɛminɛw sɔrɔ kɛlɛminɛ minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka an ka jamana gɛlɛyaw kana ko la k'o wuli. Jusqu'à un certain niveau et donc fo ka se hakɛ dɔ ma. Donc, à l'époque, au niveau de l'État, nous avons dit qu'il fallait trouver des formules pour équiper l'armée. An ye fɛn min sɔrɔ dabali ni fɛɛrɛ ye o de ye ka dalu ka sabu ɲuman dɔw sɔrɔ min b'a to an bɛ se k'an ka sɔrɔlasiw labɛn ni kɛlɛmina ani u yɛrɛw ka sɔrɔlasi minɛn tɔw ye. La mettre dans un minimum de conditions pour qu'elle puisse faire face. Cogo min sɔrɔlasiw n'u kɛra labɛn fɛn ye kɛlɛminɛnko ni lami ani fɛɛrɛ ni dabaliw la o na se k'a to baara min dir'u ma faso fɛ. À ces missions. En contournant le processus habituel d'achat. O tuma o min b'a to u bɛ se ka labɛn. Hali n'a kɛra ka jamana n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana bɛ sanni kɛ nafolo faso ka nafolo la ka a don ka ɲɛnabɔ siraw fɛ sira minnu tɛ sira jɛlenw ye sira minnu tɛ laada siraw ye wa. Non, pas du tout, pas du tout. Qu'il fallait, nous avions des dispositifs réglementaires. Sariya bolo tun b'an bolo sariya siratigɛ la minnu bɛ se k'a to an bɛ se ka nin baara in kɛ a ɲinina cogo min. Qui garantissent le secret. Min b'a to tiɲɛ don a bɛ kɛ kɔni nka a bɛ kɛ ni gundo de sabu jamana lakana sira ninnu o gundo sira ninnu a bɛ kɛ n'o de. Qui garantissent la diligence. Min b'a to qui garantissent les modalités par lesquelles. Minnu b'a to a ka kan ka ɲɛnabɔ cogo minnu na a ka kan ka kɛ cogo min na nafolo ninnu kan ka bɔ cogo min na min b'a to an bɛ kɛlɛminɛn minnu sɔrɔ k'o kɛcogo ani o taasira ninnu ka a kɛ a labɛn n'o labɛn cogo ye. Nous pouvions acquérir. Minnu bɛ se k'a to an bɛ minɛn minnu san. Si tu me permets, effectivement, ce qu'il est en train d'expliquer, on le sait, c'est la vérité. Mais n bɛ fɛ ka fɛn min ɲɛnabɔ a b'a fɛ ka fɛn min fɔ dɔrɔn o de ye tiɲɛ ye. C'est à travers ces achats-là qui étaient nécessaires à l'époque. Ni sanni minnu kɛra ni sanni kuntun b'a la faso fɛ a waati. Qu'on dit que vous avez fait des malversations, que vous avez. Min fɔra ko i ye a sanni senfɛ i ye ŋanamu ani ko sɔngɔko k'a bayɛlɛma. Acheter des chaussettes. K'i ye sɔrɔlasiw n'u b'u ka samara don fini min bɛ corow sen na n'o ye chaussette ye k'i y'o san. À 30 000 francs, à des milliers de. Ko ye a kelen san wa 6 hakɛ la chaussette kelen 6. Francs CFA. Vraiment. Expliquez-nous, est-ce qu'il y a eu une malversation? J'essaie de vous expliquer. À l'époque, donc, nous n'avions pas un sou au niveau de l'État. Et il nous fallait trouver la formule pour les équipements. Et il nous fallait en même temps respecter la réglementation en vigueur. En l'occurrence, l'article 8 de... Code des marchés publics. Et sur cette base-là, il nous fallait trouver, surmonter les contraintes financières par un système de paiement pluriannuel mais adossé à des recettes. Source prévisible du ministère. Et c'est dans ce cadre-là que, après plusieurs consultations, nous avons
an sɔrɔla ka trouver un intermédiaire qui était d'accord. An ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min o bɛ se ka jurumanintigi se an ma o jurumanintigi min n'an tun ka kan ka financer l'acquisition min b'a to a bɛ nafolo d'an ma nafolo min b'a to an bɛ se ka kɛlɛminɛnw ani sɔrɔlasiw ka labɛn fɛnw san. Kaɲasi. Enfin, nous avons trouvé un intermédiaire qui était d'accord pour financer l'acquisition. Ale tun sɔnna k'a fɔ a bɛ se ka nafolo juru don wala a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ nafolo in juru don faso la. Et qui était d'accord aussi sur la base d'une convention. O jurumanintigi in tun sɔnna k'a fɔ an bɛ bɛn cogo dɔw la n'o ye nafolo in sara cogo ye an bɛnna ko dɔw kan. D'être payé sur une durée de 3 ans. K'a ka wari a bɛ wari min juru don an na o bɛ sara san 3 kɔnɔ. Et c'est comme ça que nous avons pu faire les acquisitions. O de sera k'an dɛmɛ an ka se ka nin kɛlɛminɛn ninnu ani an ka sɔrɔlasiw labɛn fɛn ninnu san ka di an ka sɔrɔlasiw ma. De l'époque. Et sur cette base, après la conclusion de cette convention, le bureau du vérificateur général a fait un contrôle de conformité. La Cour suprême aussi a fait un rapport qui a été rédigé par 3 de ses membres. Membre de la section administrative et un membre de la section des comptes. Et les deux contrôles. Le bureau de vérificateur général et la Cour suprême créé les deux vérifications, disons, n'ont pas abouti aux mêmes conclusions. Et concernant la conformité avec la réglementation ainsi de jamana sharia amu kankoro sosowa wala kera kecogo ɲumana wa mabɛ ni kiri bulon ni sɛgɛsɛgɛli bulon fila ninnu mabɛ jaabi kelen na u ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi ma kɛ kelen ye. Bon, pour différentes raisons, dalu ni sabu caman bɛ a la. Le rapport du vérificateur a eu plus de publicité, plus de... minnu bɛ yen n'olu ye forobanafolo sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ mankutu de bonyana kosɛbɛ o cɛrinna faso kɔnɔ bɛɛ ye dɔ mɛn o la. Puis ça a ouvert ce que je peux considérer comme une sorte de parcours judiciaire. Au laban de nana ke kiri yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kiriko min ni a sera janyana kosɛbɛ a kumaw cayara. Donc moi-même en septembre 2014. Septembre kalo san 2014 ne yɛrɛ Sumeli Bubey Mayiga. Comme cela a été rappelé, j'ai fait n welela kan ɲininka. Une période de 2 jours de garde à vue. U ye minɛ k'an bila u bolokɔrɔ tile 2 an b'u bolokɔrɔ u bɛ k'an sɛgɛsɛgɛ. Au parquet national financier à Nantes. Jamana yɛrɛ ko sɛgɛsɛgɛli bulon min bɛ yen. En France. Mali kɔnɔ yan hali France yɛrɛ kɛ. Non seulement de ce dossier, mais aussi du volet concernant l'acquisition de l'avion présidentiel. Nin ko in n'o ye Mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛnw n'u ka labɛnw. Et puis il y a une procédure qui a été ouverte au niveau du pôle économique où j'ai été entendu probablement. Sɛgɛsɛgɛli ninnu nana boloda jamana yɛrɛ nafolo o bɛ sɛgɛsɛgɛ kiri bulon min fɛ lamɛnna olu fana fɛ. Ici au Mali, oui. Toujours dans le parcours judiciaire, enfin je me rappelle seulement les grandes lignes. Ne yɛrɛ nin ko in nin kiriko in na n bɛ n da don n bɛ n da se a kumabaw de ma. En janvier 2018. Janvier kalo san 2018. La Cour suprême a rendu un arrêt. Jamana kiribulon min n'o bɛ kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'o ye Cour suprême ye o ye jalatigɛli kɛ nin ko la. Qui condamnait l'État à payer ce qu'il devait. Min ni o kiribulon ye jamana yɛrɛ wajibiya a ye juru minnu ta a ko juru sara. Le contentieux du gouvernement a fait un appel. Jamana ka hakɛ bɛ ɲini kiri kɔlɔsilikɛla min fɛ o ye kiri wele kura ye ko ale ma sɔn jamana k'a sara. Au mois de mai, la Cour a confirmé. Mai kalo tɛmɛna jamana kiribulon ko wajibi don k'a fɔ ko jamana ka nafolo ninnu sara.
son arrêt. Et en novembre 2018, le novembre kalo samba flani santani shege mi sharia procureur du pôle économique a sharia nobobami nobe furbana flo olu nyini pris une décision de classement sans suite. Classement sans suite. Oye jabidi kafone ngoyi ngoni bana ninkiri ni ko seleseleli kanomlelike oya jubojo peu koni o dablale peu Pour votre dossier. e ka nomleli kafoko ka bla peu. Donc j'arrive et puis après par voie de presse. Pourquoi ça sharia nobobao ni sharia tilew. Et donc nous avons appris que le dossier avait fait l'objet d'une réouverture à notre insu. Anyam critique ba fait wala kiri nobobao fait kafo ngo intara tatuko krala critique ba fait en tant que partie concernée. Olomunu no loye jamana ka kini mba do ye kulu u kiri intakuraye. Et puis je crois au mois de mars dernier, Masikalo hakili la kafo masikalo temanisa. Le suprême a pris un arrêt qui jamana kiriblom be kiriblom bela jaleni santé u ye dantigeli u ye jalatigeli kurake clôt définitivement. Apo ni ngoyi ngoni ni bana peu ni nobole kiri na ko ako blara peu ako bana tale chuko kurati seka kala. Ce que je dois dire sur ce dossier, c'est ne kan ka femi vo ni ngoyi nkaire jonjona que il y a eu deux constantes. Fenfla kera ni ngoyi na minu ulukoni taranyo fait. Pendant tout ce que j'ai appelé le parcours judiciaire, c'est que be femi vo ni nomlele ni kiriko la ni ngoyi ngere kunga no ye solazu ka fini sanko no ka kelemene sanko ani jamana kundigi ka pangulu zangola. Premièrement, il y a eu une sorte d'acharnement bon de milieu dont l'identité ne nous est pas inconnue, quoi. A folofolo bi ni ka ifiri maka kele ka nomine kele ka nyini chuko bela jelena femisi ka boala chuko policier d'en faire une exploitation politique. Mbese ka fo ningoni ye politique ko fadeya jugu de don pensant que c'était une occasion comme c'était une arme politique. Ngoni ye politique kelemena de don ka kungola cinéma dirigé contre telle ou telle personne, moi-même. Particulier à tel point qu'il n'y a pas un seul membre majeur de mon entourage familial qui n'a pas été à cette occasion vilipendé. Ni debalimanyini kati manguya. Promener ainsi de suite et tout. La deuxième chose que je dois dire, c'est que, et que c'est une tautologie peut-être, mais c'est de rappeler que la justice est rendue sur la base du droit. Et que donc sur la base du droit, il n'y a eu aucune possibilité de faire une manipulation politicienne. Politique janfa ani fade nyuya ko kolokolo ko ke kane ne nomine o nyamase ka nyesoro sabu sharia tigu ye sharia de la bole si et que les magistrats, les différents magistrats qui ont ngo ire taraka di sharia tigi minuma kiri no boba ni nomleli kelani sharia kiri tige ba minu na kotu mbolo bolo sur ce dossier on fait preuve d'impartialité dans le dossier kiri tige ni jeliya ye ni ngui sege sharia la tieka. C'est pourquoi je dis que si au-delà ni toutes les supputations dans le détournement, d'enrichissement et tout ça a été fondé, mais kuna tieni nganamu ni dalu tumbala ni tietu ndo hali donike je n'aurais pas été là ne tunzina soro au fait ka baroke yambi parce que je vous rappelle aussi que j'ai fait c'est pas seulement au Mali ka fo awi ne no mamine ni ngoy masele sele Mali drona koy aussi donc une garde à vue de 2 jours en France ne ya voye ka fo ne tefla ke français critique la wolo ce dossier, c'est une composante là-bas, la garde à vue. Je n'ai jamais fait le garde à vue au Mali, et Dieu merci, mais là-bas, moi je sais dans quelles conditions ça se passe. Dans des cellules. Les velléités de réouverture de ce dossier.
existe encore aujourd'hui. Yala oke anu o dabali no fere tike be kanyi ni biwa. Dans un régime exceptionnel. Ni France fanga imi na ye o ya dama fanga sigile yala ngania bula ka ningui ka yuguba kurayewa. Aujourd'hui, de temps en temps, on entend tuma wati do la kuma be sina nyame wala koni. Des propos sur des propos dans ce sens. Est-ce que vous vous sentez particulièrement inquiété? Yala ningo munumbe sina ka vo akomna yuguba kurai yala hamine ndwa. Vous savez, moi, c'est la première. Et quelle appréciation faites-vous cette posture-là qui consiste vraiment à réveiller des dossiers des gens? Ningo datukule ningo blale katlaka yuguba tukuni yala ye chokojume. C'est la première fois que je parle publiquement de ce dossier. Niya shefoloye nisumelu bube maiga ka ndaduni mana furuba kene kan ka fomenye folike. Je ne m'en suis jamais ni préoccupé ni inquiété. Ni mane bon tabolo kam bada kabili ngo indamina na fobi. Ni préoccupé. Mahami majoro. Et je dis s'il y avait une once de vérité dans tout ce qui est. Maintenant, vous savez, nous sommes dans un pays qui est les gens. Ils aiment la justice à condition que ça aille dans le sens qu'ils souhaitent. Malheureusement, la justice est rendue sur la base du droit. Généralité. Oui, généralité. On sort de ce dossier. Il a au mois de mars, la Cour suprême a rendu un arrêt qui clôt définitivement selon ses Marsigalo Tomene, Jamana Kiribolo, Kiribolo, Sanche, Ukoka, Nko Imbla. Cela veut dire que c'est terminé. Moi, j'ai toujours fait confiance à la justice. Il y a des personnes qui, eux aussi, sollicitent la justice. Mais dès que les décisions de la justice ne vont pas dans le sens qu'ils souhaitent, il va redire. Ye Renouveau TV olu ye Sumelu Bobe Maiga Yiniga hakila Shagana Tatiyo ani Dobe Abdraman Keita olu fila de ya Jona Sigi u ya Yiniga kuma kɔni bilara fɛn min kan o ye k'a fɔ Mali kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ ni sancɛ n'o ye Cour suprême ye ko nin ko in a ka bila dalo duguduguma kuma ɲaamɛ minnu fɔra k'a fɔ ko ŋanamu kɛra sɔrɔsiw ka dunfiniw ka kɛlɛminɛw fo ka se pankolo min bɛ n'o ye IBK ye pankolo min zan ko kiiri tigilamɔgɔw ko nin ko in sera bila ye ten n'a bilara Cour suprême fɛ dacogo t'a la de wa? Ni Cour suprême ye dossier clôturé awɔ o y'a bilalen tacogo bɛ se ka y'a la ni mɔgɔ wɛrɛ ye plainte don k'a fɔ Cour suprême ye min fɔ ne ma sɔn a ma mɔgɔ minnu ye dossier classé sans suite o mɔgɔw bɛ bɔ yen dossier bɛ dayɛlɛ tuguni par cette même Cour suprême composée autrement. Kiiritigɛlaw wɛrɛw de bɛ se ka na. Voilà, kiiritigɛlaw wɛrɛw de. Kɔrɔlen ninnu kɔni bɛ bɔ a la. Kɔrɔlen bɛ bɔ a la. Olu bɛ bɔ a la. Awɔ. Dossier bɛ dayɛlɛ tuguni. Awɔ. Ka na ni kiiritigɛla kura wɛrɛw ye. Minnu ni kɔrɔlenw tɛ kelen ye. Nka Sumelu Bobe Maiga. Ni ne ma fili kabini Général Musa Tarawele bɔra yen. Maa fɔlɔ minnu kɛra jamanakuntigiw ye. Jamana kolatigɛlaw. O waati fo ka na se Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ta ko fɔlɔ fori waati ma. Ni frontière bɛɛ kɔnɔ waati dɔw la a bɛ bɔ gouvernement na a bɛ taa fan dɔ fɛ wele bɛ se ka kɛ a ma n yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ Alpha Umaru Konare ale ye Sumelu Bobe Maiga de sugandi ka kɛ sécurité d'État san 9 min fɔra ye ko san 9 sécurité d'État a mɛnna ye kosɛbɛ a bɛ jamana in dɔn kosɛbɛ a bɛ Mali dɔn Sumelu Bobe Maiga a tun bɛ Adama de la wa a tun bɛ yɔrɔ jumɛn Adama jama min fana tɛ dilan Adama minnu ye Adama tu tigɛ minnu ye Adama tu tigɛ o mɔgɔ dɔ y'ale ye kɛrɛfɛ kumaw yɛrɛ b'a fɔ ko Adama tɔgɔ in ko a bɔra ko Sumelu Bobe Maiga da kɔnɔ mais k'a sinsin o kɛra jamakulu ye ma k'a proportion kɛ an tɛ parti in tɔgɔ kɛ Adama ye k'a bɔra Sumelu Bobe Maiga da kɔnɔ k'a ta waati fo ka se IBK ka fanga tako fɔlɔ in na
atume jamana marala adama boala wa frontier na borala abi mantung wele bitlaka kama abe mali ndole abe mali don ma kologelen do awo ministre la question chama défense de ka affaires étrangères ki mun chama ke mun chama ke sa pa na borala ba wele mo mundo abe kalama awa gelen do ate sika sala mo kanye kuma numa kuna kanche abofo na ba fika minge aboke ibeka ereka fangata ku following o furili kuna le tunte tumadola ibeka ka sigili fangata ku fulana na katwe kala ko so kalafili begela ma ko ni tegana o tuma fukati sika ke ate ga mesumulu yake ayake ibeka sigi kafla ka deputy sigi fana la be ko labe ani ko fe o de mawulo mangai na sawo o de wula mangai na awo me kila wore tumbe awo sono mangan ko mesika jere parce mangan tumbe yoro munna awo teme circoncision tankan malibe o tauna katibala commune embala yoro fana bala commune 5 fana bala commune 5 fana bala ma abela jele ateme circoncision tankan donc abu bela jele ni bidurun durude donc bidurun duruni tan konen mangam am se ko jere me ko duna nyona yoro ni to kumbon de ko na chama fara no ka ko kumbaye donc ka ko député sigi mangane tarani ibekaye o kelente jamana marako tuwado jugudo marako marako yurugu fente ka boko la o le kray beka tapu jonjon simele bube mega koni chegolendo politique nye don ngana do avec politique don depuis Moussa Traoré o le keleke dibida wa ko clandestinité le keleke dibida fokasi bima maliko ka dambe masikalo ay journaliste kalande ke da sesila kuna fonna sila obe kalange yoromi ay kalange de da bi politique ngana do ka to ere jumeisa sisa ga to ne asma CFA Alliance pour la solidarité au Mali, convergence des forces du progrès. Des forces du progrès. Asma CFA. Amena wuli ka segero. Donc yo getene oni adema mandana wana solidarité ni tam abe kunila. Mais bube kuni mo be afo bube ni chay beti abeti. Ni ka fusa. Mais machité afo. Ko ni de fo bube la mo ko ma ko politique la ka sakini mais ka ko do ko juguni no ko ni bolo daka ina wuli ayro ko joni wulu yika juguni mine ayro fo la je bado la pour le congrès la ko wulu wochi ko wulu be ci logo be mo te wulu bala ga wonna wulu be wo ate saka juguni suufe bali daba balakita yani an ga ningun n'o ye pangulu sankwe ani solasiw ka minɛnw sani ko yani an ka kibaruya in an ka lajɔ yani dɔfran cɛ nata in cɛ Sumeri Bube Mayiga ye nin kuma min fɔ kuma in dantigɛli kɔfɛ jamana yɛrɛ sariya matarafaba min bɛ yen n'o ye procureur de la cour suprême n'o ye Mamadu Timbo ye ale bɔra kungo sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ka fɔ olu ka dantigɛli man ca ten jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon n'o ye ORTM ye olu n'a ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'o ye kunnafoni lase kɛnɛsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ye ɲɛfɔli kɛ n'o ye procureur général ye a ko wale cɛjugu minnu kɛra sɔrɔlasiw yɛrɛw ka kɛlɛminɛnw sanni ani pankuru min sanna ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na ko nin y'a ko bannen ye wa ko nin t'a ko bannen ye dɛ a ko ale bi i dantigɛ nin ko in na k'a fɔ kuma min fɔra ko in nkalon de a ɲɛfɔli minnu kɛ a ko waati dɔ la fangakɔrɔ min n'o tun bɛ yen ko sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛra polisiw fɛ n'a tun kɛra ni jamana yɛrɛ sariya matarafaba n'u k'a ma ko procureur de la république kiribulon min bɛ yen n'o bɛ jamana yɛrɛ foroba nafolo ŋanamu n'o jogojuguyali ko fɔ k'a tun ɲɛfɔra ka fɔ nin ko in ka bila ko kuma min fɔra waati jamana fangatigi minnu sigilen don jamana fanga maracogo la ko o y'i bɛrɛ bɛn o ma nka ko n'a ta bɛɛ ko min ye jamana yɛrɛ minisiri jɔsariya minisiri kura ye ko a y'a latigɛ k'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka bila ten ko k'a ko sɛgɛsɛgɛli daminɛ k'o bɛ senna o siratigɛ la ko minisiri minnu ye nin ko in na ko n'olu ma lamɛn kabila ko jujɔn k'olu bɛɛ lajɛlen na lamɛn hali jaabi min sɔrɔla jamana yɛrɛ foroba nafolo o sɛgɛsɛgɛli cakɛbondaso min
n'a bi fo ma ko vérificateur général ko lu fana yi sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ani olu ye jateminɛ minnu kɛ ko bɛɛ lajɛlen de bɛna lajɛ a ko hali n'a danno ma kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ ye jamana sariya matarafaba min sigilen don furuba nafolo bɛ juguya minnu b'o kɛlɛ n'o ye pôle économique mɔgɔw ye k'a fɔ k'a fɔ ko o procureur bɛ se ka nin ko in bila nin cogo la tan wa ko fɛn min b'a to nin ko in bɛ dabila ko ale ka se t'o la koyi ko bɛ mɔgɔ min bolo o ye jamana yɛrɛ a créé a kɔlɔsili a n'a sariya matarafa ba min bɛ kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'a bɛ f'o ma ko procureur général de la cour suprême ko de bɛ se ka kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen a kan ka sɛgɛsɛgɛ jamana yɛrɛ kiribulon min bɛ yen n'a bɛ jamana marabaaw n'u ye tiɲɛni kɛ faso kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ kiribulon min na n'o ye haute cour de la justice ye ni jamana yɛrɛ wasabulon o mɔɔw de b'o kiirisigi ninnu tigɛ komi o ɲɛmɔgɔya bondaso olu ma baara daminɛ o tuma olu yɛrɛw tɛ yen olu tɛna se ka nin ko ninnu ta ka se k'a fɔ k'u b'a ko ɲɛɲini nka sariyatigi minnu bɛ yen n'olu kan ka nin sɛbɛn in nɔbɔ olu bɛ cour suprême de la koyi a ko ni kɔni ye pankurun ko ye ani sɔrɔdasiw u ka minɛ minnu zana nin ko in n'a bɛ kiri ni a y'a sɔrɔ k'a ko kɔni a ma tɛmɛ san 10 kan k'a ko a bɛ ɲɛɲini koyi ni nɔminɛli kan ka kɛ o nɔminɛli bɛ kɛ cour suprême de la siganama minnu kɔni bɛ yen a tɛ k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ko ni ye siganama ye ko e sɔn b'a la koyi sabu jɔda minnu bɛ ninnu bolo ninnu kan ka nɔminɛ jamana kiribolo min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko cour d'assises ni jamanadenw kɔni nana limaniya k'a fɔ ko i mana tiɲɛni kɛ faso kɔnɔ u bi datugu i n'a fɔ jakumabu minnu bɛ tiɲɛni kɛ olu b'a kɛ pied fɛn tɛ bɔ a la ko nin ye fɛn ye fɛn min a kasara fanga ka bon faso kɔnɔna na ni ala sɔnna ma an ka ntɛnɛn nata in na an bɛ procureur yɛrɛ an b'a ka kumaw a ye fɛn minnu fɔ nazara an bɛ segin olu bɛɛ lajɛlen kan inshallah. an balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye Bamakɔ sigibaw ye e ko Bamakɔ dɔrɔn don wa n'i ye an ka jamana lajɛ kɛ siraba minnu bɛ yen ni bolifɛnw bɛ boli o sirabaw kan ka bɔ dugu la ani ka don dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ waati min na n'o ye samiya tila ka kɛɲɛ ye i n'a fɔ kari tɛmɛnen n'o bɛnna utikalo tile 15 ma dugutila waati anw yɛrɛ bɔtɔ baarakɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Woyoyankɔ ye Bamakɔ sigida 4 na ji tun ye siraba bɛɛ minɛ a kɛra kɔnɔguwan ye hali kɔbili min bɛ yen n'u k'a ma ko Woyoyankɔ pɔn sira ye ji ye tiɲɛni kɛ ye pɔnbili in sanfɛ nɛgɛ min bɛ mun bali ka bin kɔdingɛ kɔnɔ o nɛgɛ ye ji a kari o furancɛ la bolifɛnw ni moto olu jɔra ni maaw ma tun y'i tulo gɛlɛya k'a fɔ i bɛ diyagoya tɛmɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ kasara ye bolifɛnw nana jɔjɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye furancɛ jan kɛ u b'u ka bolifɛnw kɔnɔ ɲama ani ji a bɛ fɔ min ma ko jizo o de ye siraba in tigɛ an y'a mɛn k'a fɔ alamisa tɛmɛnen ko jamana marabaaw k'u taara banamini min b'a to n'i bɛ kɔ in tigɛ i kɛra bolifɛntigi ye o kɛra senatamakɛbaa ye o nɛgɛ min b'i bali n'i kɛra purukutufɛn ye i kana bin ji la k'o dilan la nka yɔrɔsigibaa ninnu an ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila ka taa ko ɲinini kɛ dɔw yɛrɛw ko ten ko ni a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ kɛ o kɔ dingɛ in san o san tun bɛ labɔ faamaw fɛ bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ waati laharayaw i n'a fɔ samiyɛji n'a ye binni daminɛ an ka jamana cakɛbondaso min n'a bɛ san nako ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ dɔgɔfurancɛ 2 ɲɔgɔn bɔɲɔngo bɔ olu ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ɲinɛnji fanga bɛ bonya kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna walew de bɛ yen yala Mali marabaaw hakili bɛ jamana in na wa gɛlɛya minnu bɛ se ka kɛ jiko la ji yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛni minnu don an faso Mali kɔnɔ o tɛ Bamakɔ kelen ye sira dɔw bɛ yen Bamakɔ yan a siraw bɛ tigɛ ka sabu kɛ ji yɛrɛ ni sanji kɛra nafɛn ye ji bɛ boli dingɛ minnu kɔnɔ olu bɛ kunun ji fɛ o tiɲɛni fanga bɛ bonya kosɛbɛ an ye ciden minnu bila ka taa tiɲɛni kɛra don min a kɛra jigilatigɛ ye du minnu bɛ yen n'olu du ninnu bɛ kɔ in galaka fɛ n'o ye Woyoyankɔ ye Jikɔrɔni ani Sɛbɛnnikɔrɔ cɛ a kɛra tilebiyanfɛn bolo ye o a kɛra kɔrɔnfɛ bolo ye o dingɛ in a kasara fanga bonyana kosɛbɛ seereya minnu sɔrɔla o seereya ninnu filɛ nin
C'est courageux Samake. Bon, en ce qui est de Nidiko, mais en masse, il n'a ni chocolat. Parce qu'il paraît que Balia de Béganani, Dikoni. Quoi, il faut à la peau, Koubna, Konadla, Oumadla, Nebia 93, Né la Mana, for 600. 111 ans, Jimbe, Nako, Bribele, Flaque, Sangono, no Borala, à Tegabli. Mais depuis Koboro Market, Gamoué, il entend les douas. Oui, Kokomudua, Kou, Oubnake, Yamaboroy. Ça va quand le Kobeke à Tessé, Kwakanake. Mais en Gameri Nanga, Dukutu, Ani communicatif merba oluka janfare kama kogo ndora halisi na anta do kogo ntigi mogomi bo kogo nfleni jip ben na fuka ile kogo ni ka ni sanyi nana abe déborder kata fo kogo kofe donc ni kogo jo ole ka déborder kata amana chronique abe sawela ini ka be bo donc la depuis okera kogo ngoni ajora fo ji na ntola tambi ati dele ka nyonke vraiment famo nu worko kalme ku ka ko bechen ya aye ko beke anga meru nofe ka ko beke anga dubutu nofe ka ko beke anga merba nofe u trafo gouvernement la ka administration territoriale la ka ta mapo una la kana fle mais tant que war mbe duma o de kama u ti fe ka tozo nyini akola ba mi gon mena bulu ka barake tro barake balia de na nini te ona te ka barake ni min na ba ka makan ja ka fo mbeni ke na ti fuge ibe ka tambe ke ka fo mina bara ma bara munu funa na mbe asisa ango ku be bara de kanga o ba ka ke o kin o funa bina ta solution tinina la u ka solution folo tuma ke muye koko ko ni ka solution folo tuma ke da kana ke ni koko ntuma ke jibi ka debordement mi gen ta te ke ni ji mina ha ken mi ke bi bo ta ke do ala ila kirengo kum de benga so kono ya bo akacha la fe ji ni bin na lim fe meke abe deborde fo na se ya me ati do ne kaya ne Abdourahmane Diallo vraiment ni kala cheni yere ji do na so na la ko de worde la ka ponfa donc jusqu'à ce que ji do na so na la ka nga sio kono ni salon ga du kana befa jusqu'à hauteur de à peu près 1 mètre comme ça nous on s'il intena abe de na mettre à ce niveau là mal ka fait le ben si là il y a à peu près 5 ans comme ça mais mal de kan ji c'est la toute première fois ngani parce que ce niveau depuis nous a factory pourtant il y a quelques de beaucoup na ka baisser bon maintenant les autorités sont responsables de ces choses là nous il a fait vraiment na bonne nous il responsabilité parce qu'il y a quelques à la ka baisser tout le monde est au courant de ça voilà donc ça c'est une preuve comme ça vraiment depuis il y a documenté je lance un appel solennel aux autorités de ces pays de revoir vraiment les cas des riverains surtout vraiment à cette époque d'hivernage là vraiment au cas là dia usera de no dum goma tumi sudu ko ni tsara kala bo vraiment o de usa ko so bari awa kulubali nyamala jidona auka au sito konnana yalma au tigilen ko ni jidon kan yan asigilen do naye una langa ko gere asigilen do naye ka fa fo ka mba fo ka ko bera jeleke u maso kwali ni jiwa naye ko mo ko ta ko yobe jo ku ka e fa famo kana kalo pla kandala ya anti ya fatima mambo la sito kono anga milambo ya tiale jidon so kono anti ya fuma bi atu ya fuma santi ya fuma senekele to na me dala ko so yo ko da ko ina mo ko fara mi bole ti ira kan kan blogi bo ka kambe do fo karande ya hawa kulubali amala me ku ba fa ko fa be no ko mo kana na mene ñu fawne ku penda nene ka desa afla ma di ko no yambi ambulance so ko nga pembe tiale anye mo ko ka so anga mi na be tiale anti ya fa ma fieu meri ni ho da la de no do mali famau no mana no so ba inchi ka ba ndala antal ko kaw an ko dala mo ko anga mi no be ta anye ka ambulanga so ko no mana anye ka ba ko bela jele na mga anga mi no fla si nyoko ka so ko wa mi na tla be so ko no abe tiana ni to Moussa Sidibé bon korola ro deliga nyoko na ke mais depuis 2012 ava ke sisan we fenta ku be yoro di mo ma quoi mais o ma yoro di mo ma ima fama ni ame ko ime fe tanto ma ko mo be ta sigi a sababu ye meru yere di o le papier ke yoro ina ka fere mo ma be ta sigi e si afama bon meru yere de be yoro fere mo ma bon tian kwa na yoro fere ma ami ta sigi ala et puis u klala ka munye ka ta nyama bo anga yoro fere ala ko ge deploy bon ko no ba le ko ina o le ko inda tu sine se folo la ko inkele o ye ko la bo o ma ko la bo ka nyere o ko ku na ko la bo ibe ka yere nana kana yoro la je ka be ko la bo bo ye doni ala o ya barajo al sisa ko ma la bo sine nu ya ke to la ko be la bo ka nye ka glanga fara kala ka glanga nye bo ati senma jite chenige ka senma aba fo meru yere nyana ko lu yere de no ni cheni ye parce que o papier ke yoro la ka fere mo ma comment vous menez faire ko ini mais aya ye sisa mer bora 500 ka afo ko u bina mesure ta ya fo me a ko normalement ko metri mo ne ka do mo ni ko cha o ye a sharia yere yelma o hadina juma ali mer de la ka kuma aka ay mer ma de la no fa mais nous frère na no mesure fanata ama fu yo problème to la mais no we ke o yoro le fana di mo ma folo sine o te boya ko aga la sella fana ya ka fo de ko transit parce que mo be ku fan yoro ko o ye ka fo o be jibol sala la yelma ay ra hadina juma ne o mais o de bo ko o fin le registre la an o ma nge ka dese ko su be ga na o ko la an o ka te ga u na ka ira na ka ke
o ma fama donc comme fanga mo tse fanga la o ye fanga ri na ka ke akoni o yan toro de al sansa de boko ni la jire desele no katana akla mu ye koni ame mu ni folo ka mo ni la kana folo parce que les mun gale fle ni ante se fo ka fo de ga matériel la folo quoi mais Dieu merci ama kasara yi folo mo no fin côté la mo si ma to ala folo ama la dele ala ka adal de ga matériel mo folo bon comme ça ngolo fle mo si c'est ma côté mais be mobiliser le ambi on est protection civile là on y avait police là population est bien non conseiller bien non comité de veille ro fana bien non mun chargé de nous na a bébé sur le terrain bon les mieux comme ni ñemgo bi on va sur le terrain aujourd'hui donc amé donc ala ka ni ñoo vraiment pour le moment mais ka ala ya ko sauver de la sauver ka ni ko sauver folo parce que tanga matla folo akoka gele ko amami do ke ala ka da ni roma yelma ibina fere do blasting ka même sur la question bi ñu ngona wéré kana tie tuka mena c'est pour que fere blale do déjà sur place comme ama application de février fere blale do sur place akora ko ko yere be labo kat la fala mo munga sur ko la ulu kan ngabo no parce que jita abulora bla afora fo ka sur ko la metri mo ngay no mo ulu kan ngabo o fere la te gouvernement fait ba ulu kan ngade dommage ka si yoro yunu na mo kisi ni ngoma fi ministère amé interview la mo sama ngoni biya yira ka fo debo de sandra nu kelen no ko dala fe ko re kera sauver jie ni tieni keta do no te kamandi kan serfo o mo fo ko lo ke jie mo ko fa ka soro debo ma joya o ma kaya 2013 o ko ko debo be ya ama ila pawa ka mo ko fa bien c'est que am ju ala fo bi mo sini ma to ala donc mo kana o ke o fa ka ko debo transitu du kan le do so da debo transitu be no ama ka dabo mo wara ka mo le ka mo ba ko so mo wara ka ma du ba ko c'est très clair ko du kan le fola so di kere ka fa debo ma jore so mo ngi jolo ko wara bu ka to so joko ko no no kra ji ta bu sira bla me kana fo ko debo transitu kon ka pa ka la ba mi do ala ka ngi ni yo wara ma daw bala keita ne hakila ka fo iye kuma nunu me mado ka fo kita sanji fanga ka boni yoro chama ye ngore bise ka fo ni ye anga ku sigi chugo laje tuma dola Bamako ni kita abebe kungo kelengono amba fo mi mako savan no ye jiri manganu kacha yoro la kosebe bakanw yere be fanga soro yoro la kosebe hali sugu fanga ka bu ayoro la onga ji ni tinedo abato anga sumon ube na uchikelen ko fe hanfe ni ji la bolike o kadi malde woro kosebe sabu ni sene nyana balo bisoro ni balo sur la dobe bo geleala halina dana kori yere chikelima kita fanga ka bo kosebe akilla wati temene nunu ya jira ka fo halina ya soro kita ka ko kube kori chaman chike halini baro yisigi kunte we tuma dola nogo ani bagaji munum be fenyana ma faga ka bo sumauna kutina labolike ubna ke anga baro sigi don natai nga jiko ni ji labolike anafaka bo nga tuma dola kasara bisurala o ji doronte kasara ke sarabaw ulu dlanjogo abato ni ji fanga boyana kasara fanga be boyana kosre nga fewaro be minum be kasara se mogoma saraba bulboma oye bolifentikiw bolifen nunu ka koloshi chogo min ku dladla chogo mi ani bolifen boliba ka janto baliya ani nikara bolifen bolibaye e manganka imanke mogo segene ko jugu sabu hakili no segena tuma dola ni imake mogo janto baye ibi kasarake ga fon yero be fena ni bolifen bolibaye o mi Bamako shie joli abi foko saraban kasara ukera ni yake chogo laje ibi yere yini nga yala ni mobili boliba tume sunogo de lawa amangene de wa yala e munde tami ato bolifen tlala ni chogo ina o kwanga jimana nyimgo ya bundo sodo usigilendo ko luko bolifen bolibawo kika mobili ka laje na ya soro abi kimena ali eremi mobili bolibaye na ya soro e mafenda o kera drogi o kera doloyo ni kero mimbaye ko kembe ka dabali ni fere do tige mimbato obi koloshi mamunu yo kebawye lu kaga ni nyangi yo na nyangi lu yere kaga ni blasraliye ona blasra ko bara do damina on fe mali kono chedwa banan jose ika ninga jaranya ngakilla tinapena ka temeninga tinedo aga jona cheko bondan me ko agence nationale pour la sécurité routière anaze odi nimbarai boda kalotle muga anani obena trata doya be kalotle muga anani ana amugan duru kube spécialité bol mafunka serabaga kasra
jateminɛw y'a yira ko sirabakan kasara tiɲɛli kɔlɔlɔ ka ca an fɛ yan san o san maa min n'i bɛ to sirabakan kasara la k'a fara jogintaw kan maa bayi ka caman don maa min n'i bɛ to sirabakan kasara la san kɔnɔ o ka ca ka tɛmɛ bana min n'an b'a fɔ ko palu o de bɛ maa fa kosɛbɛ Mali la ka tɛmɛ bana bɛɛ kan n'i y'o fara tuberculose kan k'o fara tuberculose ye sɔgɔsɔgɔnijɛ de ye k'o fara sida kan o saba olu bɛ fagali min kɛ sirabakan kasara kelen ta ka ca n'o bɛɛ lajɛlen ye hali ni mɔgɔ hakili b'a la kɔsa in na kariba dɔ bɛ yen kɔnpani ba dɔ a bɛ segu sira kan ani bɛn dɔw donna ɲɔgɔn na kasara bonyana maa 61 o de tora kasara in na an kɔnsɛr dɔ b'a la an bɛna taa jara ala ka hinɛ la ale tora sirabakan kasara in na donc siraba bɛ maa fa kojugu donc pour prévenir les accidents de la circulation ka jamanadenw bali sirabakan kasara kana k'u sago ye jate dɔw kan ka minɛ ko dɔw kan ka kɛ bilasiralikan dɔw kan ka kɛ hali jantoli wale dɔw bɛ yen n'o tun bɛ matarafa i n'a fɔ i ye sirabakan kasara min fɔ sisan segu sira la mobili boli kojugu daba bala n'i ye bisi ninnu lajɛ dugu furancɛ la u bɛ boli ka tɛmɛ mobili fitininw kan o bɛ to cɛ donc k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli mun kɛ ko mobili faru o tɛ sufɛla ye sa wa o sufɛla ye u bɛ kɔlɔsili kɛ sufɛ de n'o tɛ fari kɔni ni tilegan fɛ o tɛ se ka kɔlɔsi a fɔ ni dibi bɛna fɛ ni san nana ka dibi datugu ka kɛ datugu dibini bɛ don cɛ ni fitigidaw la donc yanni fu ka janfa dugu ka tila kosɛbɛ voilà donc k'u bɛ o liminaw lajɛ k'a ni infraction wɛrɛ sirabakan sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale to ko olu de don an kɔni ye jateminɛ kɛ ko in na bɛnna cogoya min na a ma ɲɛ a ma ɲɛ ANASER fɛ safɛ n'a ma ɲɛ o yala a laɲiniw a dabɔra min kama o n'a ɲɛ sɔrɔ wa o tɛ sɔrɔ ka da kan ANASER ni polisiw dɔrɔn de ye ko in labɛn alors que siraba boliba a ka ca n'i bɛ nin opération ba kɛ a kan ka kɛ une équipe pluridisciplinaire ne ko yala polisi minnu bɛ ko fɔ a bɛɛ bɛ siraban ka kɔlɔsi kɛ wa polisiw ka cakɛbondaso kɛrɛnkɛrɛnnen de b'o baara kɛ polisiw ka cakɛbonda kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ko circulation routière awɔ CCR compagnie la circulation routière n'o tɛ polisiw bɛɛ tɛ polisiw bɛɛ tɛ parce que dɔw bɛ maintien d'ordre kɛ olu sen t'a la o maintien d'ordre mɔgɔw sen t'a la dɔw yɛrɛ ko ni polisikɛ min bilara siraba kɔlɔsili la k'o ka fɛn sɔrɔ ka teli ni baarakɛla tɔw ye ka tɛmɛ dugukɔnɔ baarakɛla kan kojugu normalement n'i bɛ nin opération ba kɛ siraba ye direction nationale des transports de ta ye jamana ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don transport talifɛnko o sigi kan ka don a la olu ɲɛ ma don a la olu ma wele direction nationale des routes olu sen ma don a la sanfɛ jamana siraba bɛɛ lajɛlen bɛ cakɛbondaso min ka baara kɔnɔ olu ma wele a bɛ fɔ min ma ko assureur ni tiɲɛni kɛra bolifɛnw fɛ sanfɛ bolifɛn o bolifɛn n'a b'i bolo i bɛ taa mɔgɔ dɔw fɛ i bɛ wari dɔ sara u ye san kɔnɔ ni kasara y'i sɔrɔ olu bɛ dɔ jigin nɔko teli la olu bɛ se ka dɔ kasara in musakaw kɔrɔ a bɛ fɔ olu ma assureur olu fana ma don a la donc ANASER ni polisi direction de ye nin opération sigi hali bolifɛn minnu bɛ mɔgɔw donni kɛ kɛra taxitigiw ye o a kɛra sotaramatigiw ye o fɛn bɛ olu bolo o fana ma wele Mali ko in bɛ se ka dilan nin cogo la tan alors que a ma tɛ ANASER bolo ka nin fɛnw sɛgɛsɛgɛ parce que o bɛ fɛn minnu sɛgɛsɛgɛ a dɔnniya t'u la a mɔgɔ yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ n'a hakili b'a la san dɔ la salo kɔrɔ nin opération kelen kɛra avec la collaboration de la direction nationale des transports olu yɛrɛ ka service parce que maa caman b'olu bolo minnu bɛ siraba sariya a bolicogo siraw dilancogo olu de bɛ nin bɛɛ dɔn bolifɛn yɛrɛ papier minnu bɛ bolifɛn naboli ni carte grise b'o la olu de bɛ carte grise di assurance assureur de b'o di la vignette olu de bɛ vignette di ka fara contrôle technique kan a bɛ f'o ma ko contrôle technique visite technique bɛ kɛ yɔrɔ mun na olu ka mɔgɔw de bɛ baara kɛ ça fait san o san permis min bɛ di chauffeur ma direction nationale des transports de bɛ permis bɔ ça fait fɛ nin baara tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu fo nin cakɛbondaso in nin ka don baaraw la a ma tɛ ANASER bolo yala ANASER sera ka nin kɛ cogo jumɛn ye minnu y'a baara ɲɔgɔnw ye ni baara tɛ se ka taa olu kɔ wele ma bila olu ma olu sen ma don nin ko la o tuma laɲini wɛrɛ b'a la wa laɲini min b'a la o ye wariko dɔrɔn de ye ka ANASER kɛsu fa parce que u b'a dɔn mobili min minɛna nin opération kan a ka ca mobili 200 ye donc o mobili 200 in bɛɛ bɛ boli la don o don u tɛ minɛ polisiw ɲɛ b'u la u bɛ fiyɛ contrôle de sen fɛ olu sera ka minɛ ça fait cakɛbondaso fila minnu bɛ fɛn minɛ mobili bolibaw la
n'u ka mobili a ma kime ka ɲɛ sɛbɛnko b'o la fiɲɛ minnu kan man ka kɛ mobili la n'o b'o la i kan ka labɛn minnu sabati n'o t'o la ni min na dɔrɔn i bɛ dɔ sara i bɛ contravention sara e fɛ a kun de ye fɛnko ye a kun tɛ foyi ye fɛnko kɔ n'o tɛ ni i b'a fɛ baara ka ɲɛ de ne bɔra ka mɔgɔ minnu fɔ sisan i b'o bɛɛ de don a la i bɛ bɛɛ de don a la a ka kɛ bɛɛ ɲɛna syndicat b'o la direction nationale des routes b'o la direction nationale des transports b'o la assureurs bɛ tɔn kɔnɔ olu b'a la i b'o bɛɛ don a la gendarmerie bɛ don a la n'a y'a sɔrɔ ko u ye tɔnsigi kɛ yan'u bɛ nin baara in kɛ ka ninnu wele don e tun man ka taa Nazer mɔgɔw ɲininka yala olu bɛ se ka nin baara kɛ cogo di et puis u y'a fɔ tile 3 ka sɔrɔ ka baara in kɛ ka sɔrɔ baara in ma kɛ tile 3 dɔrɔn k'a fɔ fana a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na k'olu ciblé i bɛ nin baara suguya kɛ a kan ka kɛ visite ka cu mɔgɔw kan inopiné de ka cu mɔgɔw kan mɔgɔ si t'a kalama don o don sɔgɔmada fɛ a fana ka ɲi baara jigin waati dɛ n'o tɛ n'a kɛra baara wuli waati week-end fɛ samedi dimanche awɔ bi se ka kɛ samedi dimanche fɛ n'o tɛ tiɲɛni ka bon dɛ ala ye juma wulada fɛ parce que ni juma jiginna dɔrɔn baara fanga ka dɔgɔ awɔ mais u y'a kɛ tarata ani araba baaradonya ka yɔrɔ dɔ fana ciblé k'a bɛ k'o yɔrɔw la donc ni o yɔrɔ fɔra e ye ko a bɛ kɛ wɛwɛyanko walima monument de la paix niveau de la ne bɛ se k'i yɛrɛ tanga o yɔrɔ ma i b'o yɔrɔ to yen ni maa min ma mɛn sa i bɛ taa cu kan ye n'u y'i minɛ i bɛ wari sara u b'i bila kangarida t'a la foyi t'a la i ka wari sara i bɛ wari de sara ni ma wari sara i bɛ taa n'i ka bolifɛn ye i bɛ taa n'i ka bolifɛn ye donc ANASER mɔgɔw k'u hakili to a la n'u bɛ nin opération suguya kɛ u ka bɛɛ ɲin don a la walasa a ka ɲɛ wa u kana bɔrɔda fana i b'a kɛ tunkan baara de ye ka bala maaw la k'a kɛ o la i bɛ nɔ sɔrɔ baara in na dɔw bala munna yɛrɛ tɛ wuli ka taa o ɲɛmɔgɔya bondaso mɔgɔw fɛ yen ka ni ɲininkaliw k'u la u ye nin baara kɛ u y'a dabali n'a fɛɛrɛ tigɛ cogo di yala dabɔkun ye jumɛn ye fɛn ɲini don olu fɛ wa mobiliw ka bila kiimɛ la o de don o ko mobile ka bila kiimɛ la ko de bɛ parce que ko infraction lié donc ni ko i bɛ infraction kɛlɛ mais infraction an bɛɛ b'a kalama infraction bɛ kɛlɛ de façon ordinaire tous les jours quotidiennement ni policier y'i fiyɛ dɔrɔn n'i ka mobile tɛ sariya la dɔrɔn u ka minɛ a ma se i ka opération spéciale organisée alors que don o don mobile bɛ taa ni ka segin la permis bɛ di mɔgɔw ma olu t'a dɔn permis bɛ di cogoya min na carte grise bɛ di u t'a dɔn a bɛ di cogoya min na hali permis bɛ min bolo n'o tɛ permis ɲuman ye cakɛbondaso min b'o dɔn k'a fɔ o tɛ permis ɲuman ye o ye minnu bɛ permis di olu de b'a dɔn alors que olu sen tɛ baara in na donc o bɛ fiba de bila baara in na mɔgɔ tɛ ANASER bolo a cɛden tɛ ANASER bolo a muso t'u bolo minnu bɛ se ka baara in sɛgɛsɛgɛ parce que minnu bɛ sɛbɛn ninnu di o mɔgɔ sen t'a la n'u ma olu don a la a tɛ ɲɛ laɲini ye fɛn min ye o tɛ sɔrɔ laɲini ye wariko dɔrɔn dɛ u ka wari k'u ka kɛsu fa ANASER fɛnɛ wariba de bɛ yen u bɛ wari bɔ min u tɛ usine t'u bolo u tɛ wari ɲini fɛn t'u bolo min bɛ wari las'u ma mais pourtant wariba de bɛ ni wari y'u sɔrɔla u fɛ u b'a kɛ di olu de b'o kɛ cogo dɔn dɔw bala ninnu kan nin ɲininkaliw kan ka kɛ o ANASER wari minnu péage ninnu na wari olu de t'a minɛ ye wa péage la u ka mɔgɔ bɛ yen mais péage ninnu na service wɛrɛ sigilen bɛ yen minnu bɛ parce que ni sira tiɲɛna u bɛ dingɛ minnu na fa u bɛ dingɛ jumɛn fa ni goudron sɔgɔra o Bamakɔ yan kɔni goudron bɛɛ sɔgɔlen don goudron bɛɛ sɔgɔlen donc u bɛ n'i bɔra Bamakɔ hali ka taa Segu i bɛ se yɔrɔ dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka nin siraba lahawta nin dilanlen filɛ nin a dun bɛ ka tiɲɛ dɔɔnin wari minnu bɛ sɔrɔ péage la u b'olu fara ɲɔgɔn kan ko entretien routier k'o kɛ ka hali n'a y'a sɔrɔ wari min bɛ sɔrɔ o t'o baara bɔ sabu siraba dilan a nafolo ka girin ANASER yɛrɛ ka baara tɛ o ye o ANASER ka baara t'o ye service wɛrɛ sigilen bɛ min bɛ sira dilan o ye AGEROUTE olu de bɛ sira dilan ani contrôle entretien routier o service fana bɛ yen direction nationale des routes olu de bɛ sira dilan mais ANASER t'a ye ko agence nationale pour la sécurité routière ne hakili la olu ka baara fanba kan ka kɛ bilasirali lafaamuyali hali u ka mɔɔw kan k'u jɔyɔrɔ la ni u ɲɛ bɛ maa min na e tɛ ka sariya labato k'i lajɔ k'i bilasira ka kangari da ye hali ni ka taamasiyɛnw bɛ ta n'i y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u bɛ sɔrɔ k'i wele kiri la i ka permis ka minɛ i la wala ka kɛ cogo dɔ a tɛ kɛ ten ne kɔni ye dɔ di dɔrɔn i bɛ tɛmɛ n'i ye bolimafɛn wɛrɛ ta an fɛ yan an ka jamana ye tilema jamana de ye mobiliw yan'u ka se bolimafɛnw ka se yan i bɛ taa sɔrɔ caman kurama tɛ o b'a sɔrɔ u ye dɔɔnin kɛ donc u bɛna an fɛ waati min na o b'a sɔrɔ u ye dɔ kɛ donc u kan ka yelen min di o yelen ta cogoya la donc an bɛ fɛɛrɛ de tigɛ ka fɛn kuraw san k'o sigi pour que yelen ka se ko i y'a sɔrɔ cogoya min kan ka kɛ ten de donc o dun tɛ ɲɛ cogo si la f'i ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka fari sigi i b'a ye fari dɔw bɛ yen a bɛɛ jɔ
Moñeka bulla ni nu ko ni bena shuga kaba eti yelika o kofe o chen o ganga mo sensibiliser ka farla jigin na manga domo ni to sigi ya fama tuba muna luga kanga mo conseiller de di ka fakanga gete na manga gete mo luga barate repression anya famia o ga service que service de repression de ka fenini ka wala do wa kesu ko antala wala muna e kan ka se nyimo fe muso do jaji sako allez de B depuis 2019 Fobi Fensoro yoro kondo aya na wakati a décision douta mu Sénégal amouti aya ma do tabarala a donatula ko bla ma nola a benaro munna a kalano munna dokola e kanga ta a konyi no na manya ka foni ngela gili nunu ngoni be da ka shiyama etunganga wuli ka se afe anto bla ka wati wala kono amu bla ka wati wala kono a wati ne sebenu kaka on se kan soso wa kono fon bilan be ko nun kone da ke faso cigada wetan na ko nun kone bena don sera fa ka biro kono ninga papier be bolo wo ani mene bolo e ka detisita ay ninka manye akutodi e ba fe inaka masala akan ni folige nyama sorola tumando la nyebna sorola rajal i daba bala ka sege me ifna e bolifentigi i kuna fon la silai do be bolo ka forani gawa ne bse ga mi fo ka fara daba bala ka kuma nunga daba bala e kubara do la saga maula ne madala ni maldon ka gamblen kula sigi ka mufew nyabala ni ko inte ko kura de ka fo ko ka ni dabla ni kana ke incivisme mali kono ya ni tara permis tayro la depuis permis madima ngabe fawi ka fo ko ka mo la sigi ni décision benata ni na nyona wala misali la anga damne dro mobili far munum bembi u keleme ka sariya do ta sisan dugu taga sira nunu na u bɛ t'u jɔ yen de mobili minnu bɛ yen ni u kɛlen bɛ ka fariw yɛlɛ ka n'a fari dɔ jɔli ɲɛ ka i tɛ yeli kɛ i b'a dɔn fari sugu jumɛn don wa u ka ampule kura dɔ de bɔlen don sisan ampule jɛman de don ani kɔrɔlen tɛ kelen dɛ bilenman in filɛ nin ye n'o jɔli ɲɛ ka togo togo i bɛ yeli kɛ jɔnniw de b'a kɛ ka caya mobili batigiw i b'a sɔrɔ e min bɛ mobili fitinin kɔnɔ mobili batigi ka fari a b'a dabɔ a kama de mɔgɔ caman bɛ yen olu ye sufɛ boli dabila ka sabu kɛ nin ye sufɛ accident n b'a f'i ye n'i ye nin sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn mobili batigiw de b'a dabɔ a kama ka fari dilan ka bila u ka mobili baw ɲɛma n'u ye mobili fitinin natɔ yɔrɔ jan n'u y'a tigɛ i ɲɛ kan i bɛ jigin tu kɔnɔ i tɛ yeli kɛ donc k'a fɔ ko ka mɔgɔw lasigi k'a f'u kana nin kɛ nin ka ɲi nin ma ɲi jɔn bɛ se k'a fɔ k'i t'o dɔn n'i ma san 18 sɔrɔ permis bɛ d'i ma wa non daba ka kuma in na tiɲɛ don ANASER kɔni ni polisiw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu parce que ANASER bɛ na ni sariya ye polisiw b'a kɛ fɛn ɲiniyɔrɔ ye n'i ye se kɛ an ka polisi ninnu caman ye bɛɛ tɛ dɛ mais a caman bɛ yen don o don ANASER ka sariya kura ta parce que ni sariya taara a kasabi fanba bɛ don olu de kun wa wari caman bɛ yen a tɛ taa trésor la dɛ nin bɛɛ bɛ tan kungo kɔnɔ yen k'a bɛɛ ban ka wari bɛɛ tila kosa in na n y'a ye k'a fɔ u taar'u jɔ voyage siraw la mobili minnu bɛ na ni fari jɛman b'u la u bɛ fari walaka k'a bila dugu ma u bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ n'i ye dɔ di i bɛ bila i bɛ taa mais n kɔni bɛ fɛn kelen dɔn hali moto Bamakɔ yan sufɛla fɛ n'i bɔra moto dɔw fari mana jɔ i ɲɛ kan i b'a fɔ ko mobili de don bon ni ampule min bɛ yen ampule jɛman kura min bɔlen don sisan Bamakɔ circulation na a kɛlen bɛ ka degun lase mɔgɔw ma dɛ ni e yɛrɛ b'i to i ka mobili kɔnɔ mototigi bɛ fari jɔ i kan i tɛ yeli kɛ fɔlɔ an tun bɛ nin fari in na kɔlɔsi polisiw ka mobiliw de la u ka beji ninnu n'u y'a tigɛ i ɲɛ kan 200 mètres n b'a f'i ye ni min jɔ i bɛ taa kogo gosi parce que i tɛ yeli kɛ o a tun b'u de bolo mais bi a bɛ bɛɛ bolo n'i ko bi ko ni a fɔra mɔgɔw kana nin kɛ ko ka maliyɛnw wele ka syndicat wele k'u lasigi syndicat wele ko tɛ nin na dɛ min ka ɲi min ma ɲi bɛɛ b'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin k'i ka bolifɛn na a bɛ kɔlɔlɔ lase jamanadenw ma e b'a dɔn k'a fɔ mobilibatigiw yɛrɛ kɔni ta tɛ se k'a fɔ olu b'a dabɔ a kama de surtout cɛncɛn ta mobili ninnu minnu bɛ sirabaw kan a dɔw b'a dabɔ a kama n'i bɛ fɛ k'u dribbler walima n'i bɛ fɛ ni vitesse bɛ ka na dɔrɔn u b'a tigɛ i ɲɛ kan k'a faga a mɛnɛ n'a faga a tɛ tɛmɛ seconde 2 kan mais n b'a f'i ye i bɛ sɔn ka minute 10 kɛ i tɛ yeli kɛ dibi bɛ don i ɲɛ kɔrɔ kabini ala n ko a dɔw mana fari jɔ i ɲɛ kan i bɛ ala kale ko i ɲɛ minɛr'i la nka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o kɛmɛ ka sirabakan kasara ni fanga bonya i n'a fɔ Segu ta kɔsa in na sirabakan kasara min kɛra Sénégal ma d'a la n'o kɛra sufɛw n ko kɛra tilegan dɛrɛ de fɛ tilegan dɛrɛ kasara sabu ye jumɛn ye accident y'ala ta ye ni tiɲɛni kɛ wagati nana a bɛ kɛ nka n kɔni b'a dɔn disposition caman bɛ yen nɔ chauffeur ka règlement intérieur la a tɛ bato dɛ chauffeur kelen i bɛ bɔ Bamakɔ i bɛ taa Sikaso o don bɛɛ i bɛ segin i bɛ taa Segu i bɛ bɔ Segu i bɛ taa Kucala an ka chauffeur mobili joli bɛ yen k'a fɔ i bɛ mobili joli dɔn Bamakɔ yan ko chauffeur 2 b'a la ne hakili la bisi ninnu a ka dɔgɔn dɛ compagnie min b'a kɛ a bɛ compter dɛ ne kɔni donna minnu kɔnɔ chauffeur 2 de b'o la ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kucala ne bɛ to ka bisi ta chauffeur 2 don dɔ bɛ mobili boli
ka se Segu n'i sera Segu mɔgɔ wɛrɛ b'a ta ye ka taa n'i ye Kucala a caman y'u ka parantiw de ye tilekafɛ gɛrɛngɛrɛ accident a caman ye bolifɛn visite de ma kɛ visite technique awɔ ma ko mobili kolo man gɛlɛn voilà visite technique fiɲɛ bɛ mobili la o ye frein système de freinage awɔ i b'o contrôler normalement transport en commun awɔ ni tramaw ni minicar ni car belebele ninnu olu ka visite bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ 2 minnu bɛ mɔgɔw dɔnni kalo wɔɔrɔ o visite technique ka taa lajɛ yala mobili ni boli ka kan wa n'a frein ka di ni nin yɔrɔ in bɛ tan nin yɔrɔ in bɛ tan o tɛ kɛ personnel ta o ye san kɔnɔ siɲɛ 1 o de tɛ kɛ permis fana permis bɛ ta ka d'i ma i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma se o dabilara dɛ a ma dabila koyi n bɛ daba bala ka kuma in a ye min fɔ visite technique ko la i b'a dɔn an ka mobili minnu bɛ boli an ka jamana kɔnɔ n'i y'a kɛmɛ o kɛmɛ ta bi seegin jamana kan u tɛ se ka boli tuguni mobili minnu kan ka taa bila cimetière la tubabu jamana kan o mobiliw de bɛ na yan nɔ an b'a fɔ mun ma ko France Revoir tubabuw ka mobiliw bolilen ka dɛsɛ san tan o y'anw ka kura ye misali la i b'a mobili caman yan nɔ o dilanni dabila la dɛ a caman usine datugura dɛ misali la Sango 90 usine datugura den minnu bangena Musa Traoré ka fanga tali kɔfɛ madala ni Sango 90 usine ye baara kɛ k'olu to balo la i m'a ye hali Vespa i tɛ Vespa ɲumanw ye yan mais Vespa usine tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen dɛ voilà o bolifɛn minnu bɛ yen n'u bɛ ka boli an fa an ka jamana kɔnɔ fo mɔgɔw k'a dɔn mobili kɔrɔw de don mais tubabuw fɛ kɔrɔlen don mais anw bara kura don visite technique fana n bɛna n da don o de la k'a fɔ mais mobili min bɛ yen Mali faama bɛɛ b'a dɔn n'i taara visite technique ta yɔrɔ la i b'a sɔrɔ i ka mobili kilontan t'a la feu de stop t'a la i b'a sɔrɔ mobili yɛrɛ fɔlɔ a kan ka lajɛ k'a fɔ k'a ka ɲi ni daluya mun ye o daluya si t'a la n ko visite technique ta yɔrɔ de la ni min b'i ka mobili jɛ i bɛ wari sara a tigi sigilen bɛ da la u b'a don a la n'i nana i ye wari sara ni visite technique banna i b'a tigi ka fɛn d'a ma Mali faamaw bɛ se k'a fɔ k'u t'o kalama ONT mɔgɔw bɛ se k'a fɔ k'u tɛ nin kalama Rajal munna e tɛ wuli ka taa ONT ɲɛmɔgɔw fɛ yen k'a fɔ nin baara ninnu bɛ kɛ o de la ne y'a f'i ye ka maliyɛnw wele an ka sigi ko k'u sensibiliser ni ko bɛ sen a bɛ san 20 bɔ bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn minnu fana bɛ bila ka mɔgɔw kɔlɔsi ko mɔgɔw kana nin kɛ i kana nin kɛ o tɛ lakanabagaw ye e b'a lakanabaga jumɛn dɔn Mali kɔnɔ yan k'a fɔ visite technique ni assurance ni vieti dafalen b'a ka mobili la o lakanabaga Mali kɔnɔ n'i y'a bɔ 100 o 100 a bɛ min ka mobili la a tɛ tɛmɛ 2 kan olu bɛ ka jamana jɛ sɔrɔ de la manka gagné ni lakanabaga bɛɛ ko bi k'u bɛ u ka bolifɛnw bila hali Jakarta i b'a ye moto tɛ suɲɛ bilen ka ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ moto kan ka ye cogo min na ni papier bɛ moto bɛɛ la ni moto tunna a ye ka di mais lakanabaga Mali kɔnɔ e bɛ lakanabaga jumɛn dɔn Mali kɔnɔ k'a fɔ k'a ka Jakarta ko hali vieti 1500 ta u tɛ se k'a ta dɔrɔn n'an fiyɛra u b'a fɔ anw ye porteurs ye Jose i bɛ insécurité kunba dɔn wa Bamakɔ yan ni min tɔgɔ yera hali concours la an ka kɛ a ma ta fɔlɔ dɛ i ka don dɔrɔn SNC kɔnɔ i tɔgɔ ka ye boli concours la o bɛ mobilinin dɔ ɲini dɔrɔn ka filmer i b'a sɔrɔ a dɔgɔnin walima a kɔrɔmuso ka fugulan dalen bɛ ɲɛfɛ o fugulan in de bɛ mobili in boli fo ka taa mobili in si ban don min na a tɛ papier ta jamana kɔnɔ bon i bɛ fugulan ye mobili caman ɲɛfɛ Jose n b'a f'i ye sɛgɛsɛgɛli kan ka daminɛ olu yɛrɛ fɔlɔ de la ne delila ka nin kuma fɔ conférence dɔ senfɛ direction régionale de la police la o sɔrɔ Infa bɛ directeur la a don a ye kangari da ko ni anw kunnafonidilaw ye polisi fɛn fɛn ye n'a ma dafa kan ka taa fɔ a ye Jose kuru kɔnɔ ne yɛrɛ ye n jɔ kunnafonidilaw talen polisi ɲɛmɔgɔba dɔw nan'u ka mobili ta n b'a f'i ye papier foyi t'a la ne ko o yɔrɔnin bɛɛ n ko n bɛ segin ka taa fɔ a ye ko ni ne tora ka nin fɔ n bɛ to kuru kɔnɔ yan ne ka so taga bɛ bɔ a ma fan bɛɛ polisiw dɔrɔn tɛ gendarmew b'a la gardiw b'a la eaux et foret b'a la Jose ninnu de bɛ ka jamana sigi a sen samara kɔnɔ parce que e bɛ ka bila k'i ka mɔgɔ kɔlɔsi karisa kana nin kɛ ne yɛrɛ ka baara don a fɛn turunen bɛɛ bɛ yan hali anw ka mobili minnu bɛ patrouille kɛ i bɛ beji joli dɔn bɔ n m'a fɔ kurabɔlen minnu bɛ yen dɛ i b'a mobili dɔw natɔ i b'a fɔ ko tracteur ni fari kelen bɛ minɛ i b'a sɔrɔ kelen tɛ minɛ kilontan t'a la n ko mɔgɔw bɛ polisiw wele u b'a f'i ye fɔlɔ ko an bɛ électricien wele an ka mobiliw fariw tɛ minɛ jamana est-ce que nin kan ka kɛ mun kan ka sariya kɔlɔsi n'o yɛrɛ nɔgɔlen don o bɛ se ka mɔgɔ minɛ o de la sisan a kɛra taɲini ye ni polisi y'i fiyɛ i bɛ dɔ di i ye dɔ di a fɔra a banna man ka gagné don jamana ma wala n'i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min porteur d'uniforme kɔfɛ kunnafonilasenaw i b'a ye jeliw artisiw olu b'u tɔgɔ sɛbɛn plaki sago e Jose mana mobili ayi e Jose e ka bolifɛn e k'i tɔgɔ sɛbɛn a kan e plaki min ni jamana numéro d'identification min bɛ yen k'i ka mobili immatriculé e b'o bɔ a la k'i tɔgɔ sɛbɛn a kan sɛbɛn dan bɛɛ minɛ kunnafonilaselaw yɛrɛ taa na n ko Mali kɛra laisser aller dugu de ye Mali kɛra laisser aller dugu de ye Mali kɛra laisser aller dugu de ye polisiw yɛrɛ bɛ kunnafonilaselaw to yen fɛn caman na dɛ n bɛna kuma kelen f'i ye
papier an kunnafoni silaw rajal an kunnafoni dilaw fana su ko ku be bemine mo chama ngol ka furu la de mba fie sini journal tege radio chama na de ibe télé chama nye RBC journaliste na de parce que an kunnafoni dilaw fana an yina ko fraka kunnafoni dilaw be mali kono bi kaga papier dafalen et ni policier mi fie doro c'est carte de presse fleni policier ba non nous sommes des confrères il faut aller au dos même des pauvres. C'est ça. Il va donc minkaï. Va donc faut ni jamata mobile se boala. Et mi fo kasara munubeke kachea jamata mobile dedo. Hali minkera kosaina sigusrala. Anyere barake nyona musodo. Abora ka demba ya kono kwa bina Bamako o mobile jamata mobile chencenta mobile farata mobile sotarama fali mimbeke strabaka. Niye jamata mobile simboala. Ka cenceni farata mobili simbwala ka sutrama u simbwala hali ni mali yere mase ka ni benya na bo minum be nu be wari mine ka mo doni olu ko ni ka baraka ka sege kosobe afolo mi ne tara jamana do kan ko magan dawala hali fawli lila ete sega mo do bisu kono kateme kilo bi shegi lere kilo bi shegi sabu kilo kele wala kilo fla bita polisi de jolen so saraba galaga fe ne de la kayi u ye mobili tigi do la jo fini tigi chenani unana ujera ka tidi ye sharia abila batu note mo bita mobili mununa au be war mene ka mota afolo mi ay mobili labe ni mobili babolo mi mobili koroyi be ka fo ika chauffeur ye ikara teme kilo bi woro lere foka se kilo bi shegima na teliala kana temo daba mobili do be wuli Bamako ya sogoma dafe 5 heures nous sumayara o 10 heures kuchala Bamako ni kuchala kilo joli kabo segu akachare abeyini ka kilo kemenani bo na machano yere o kilo kemenani ebe bo 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures ebe se kuchala lere duru kilo kemenani o kora ki temna kilo bi shegin ka lere la kilo keme lere la e pisu bi se ka kilo keme ke go ne mo mobili takoyi ibe pisu do ye ka teme mobili fitini ndo la ni vitesse su do yi iti se ka jo wo obike wanu be bisu nunu boli uba daile bisu daile le e mobili min ka bo akaja mini do bena ni ko be kele ku do ndra be srabla wani ni ma farati ibita do gushi wa ni ka teli ka se haka doma ne fere mine chugo femi mobility do be nu bisi fla bena doron ado bitanga nyangolo ni mo ke obifa inyebe bisi nun chamana imaye karbina mo sara dorete de abe vitesse inde parce ni karbe ka boli ni hake doye na pine kira solution bi se ka sura la hal na tara nganya kono aka chala fe na bina atse ka biga tunu ke mais ni abe vitesse sugu do la ni bora Bamako ni sara segu sara kan me ka bo segu kata kuchala kata mofti kata sikaso ibai mobile fla atse ka nyogon be ka bi teme nyogona ka soro abe vitesse sugu do la atse ka ke nune e ko ni bena ko e mobile fidin ndiye ni mabunye inyebe surcharge fana makanga ko gande ibe kariye ni dona kono ibe sigla hage mi kar kono iba soro biton hage de be kofuru la iba ni kar jora nugo client ga do awre munum ba kono awre be nyingali ke nunum be sega do kar kono iba e do pratique be taw yoro do daile do ani 20 litres biton mena abe biton sigi iba do biton nu fana ka ngula kana baga do be karta ga sigi biton na tamancela ne voyage do ke la kana baga be do olu munu ka nga kele de dugu dunda la iba nga fini ndigo amafe ko mali doro ube wari min mine folo ubika jamana dinya sebe yin galike amali demseni fitini do be bulu ko jamana dinya sebe ti bolo be dofa jose mbafi ni taranga poste de péage la eni ne tatola kutala on me segu anjolembe mbafi keme fla bien min be gendarme bolo no ne madala nabe BCA o bangilawo akili ba fo bangi warmiso be fale ye no non atse ni fo ni pie ni papier ti bolo normalement imanga taire parce que amanga do ye join carte temolo ebe ka dugu chechi ma fie ni be bo mali kono naka di kata jamana wore do iga keme fla bliku ni sera rom na do be dodi mais mo contrôler li kuye munde fo mo ko de do akuye de e mo mi be na voyager na ma do i join tango ma do i bora rom na ukangi la sigile na iga pie keme fla jamana munumbe ina fo Senegal na fo Burkina ni dona dron ni jamana dinya 70 kun ibi labo ibi alunu mi labo ibi shire soro wala ibi nyefolike olu be sebenge ka dima ko 70 bolo nga olu bina sebenke ko dima ni ye keme fla sara wero la kaba eko ebe lagana baga do mali gono minga sara jurube jamana la ko kalo sara ko jamana desera ka sara o teyo
kalo mana sa dɔrɔn fantanw dɛsɛbagatɔw pauvre contribuable ka wari o de bɛ kɛ ka lakanabagaw sara jose u ko k'u t'an to yen dɛ u bɛ sara ta u bɛ tila ka taa an kunbɛn k'an ka 200 sara polisiw bɛ ten dugubaw kɔnɔ ni bɔra gendarmew bɛ yen u dun ko k'an k'u dɛmɛ an tɛ se k'u dɛmɛ nkalon kan dɛ an k'o tiɲɛ fɔ dɛ a bɛɛ tɛ nka ɲumanw bɛ yen mais n b'a f'i ye jose i b'a sijɛla mɔgɔ dɔw ye i b'a fɔ a dɔw bɛ ɲini ka n'i mɔkɛ bɔ u bɛ lakanabagaw de don n'i jɔra dɔrɔn u b'a f'i ye fisɔ i t'a lajɛ i ka dɔ di tesɔngɔ mali sigilen don tesɔngɔ de ye jamana ci f'an ka bɔ nin de kɔnɔ an ka baara kɛ o la n'i ye maliyɛn wele k'an ka baara kɛ i tɛ mɔgɔ ye dɛ nka n'i y'u wele k'an ka taa yan fɛ ko an ta bɛ yan fɛ i b'a ye bɛɛ bɛ tugu i kɔ ka taa lakanabagaw de kan ka kɛ misali ye olu de kan ka sariya hali anazɛri bɛ sariya minnu ta n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'a kɛcogo la ne ko bamakɔ duguba kɔnɔ i m'a fɔ ma ka polisiw ye ka yala ko ka mɔgɔw ɲininka pièce la carte d'identité o fɔmana ka kɛ dɛ sa u bɛ yala de affaire bɛ yɔrɔ min na u bɛ yen de dɔn u bɛ taa yen de ka d'a kan n'i minɛra pièce ko la n'i ye mɔgɔ ye polisi mobili kɔnɔ su fɛ ko a minɛra patrouille la dunan don ni burkina bɛ tɛ ivoirien don sinon polisi pick-up bɛ bɔ commissariat la n'a bɛ tɛmɛ mɔgɔw la sirada la donc ko bɛɛ yɛlɛmalen don il faut que autorité de l'état ka sigi mɔgɔ tɛ se ka lasegin dɛ olu de b'a lasegin parce que jamanadenw dar'u la de k'u ta k'u kɛ lakanabagaw ye n'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye sariya kankɔrɔ sɔsɔ i kan ka dumuni de ma n'i y'a kankɔrɔ sɔsɔ n'i minɛna sɛbɛn ka kan ka d'i ma o sɛbɛn ye jamana sariya sɛbɛn ye n'i y'o wari sara wari bɛ taa jamana kɛso la sɛbɛn bɛ d'i ma sɛbɛn min i bɛ se ka o su kelen kɔni i bɛ se ka yaala ko n'i minɛra moto la ne minɛna yɔrɔ o yɔrɔ f'i ka dɔ di n bɛna mun f'i ye e bɛ dɔ di o n bɛna mun f'i ye 100 page cahier u ka 100 page de bɛ agent dɔw bolo jamana ka reçu tɛ dɛ 100 page papier nin dɔ bɛ yen dɔrɔn u b'o fara u bɛ papier nin dɔ kɛ ko i t'a nin wari sara cour kɔnɔ e ni o papier mana taa cour kɔnɔ u b'a f'i ye ko nin tɛ jamana ka reçu ye dɛ i tɛ taa yɛrɛ parce que u b'a dɔn ni papier dir'i ma i tɛna taa négociation de b'a ban taa arayida la dɔrɔn arayida la fɛn min bɛ arayida la yanni i ka se artisanat i b'i jɔ fɛ kɛrɛfɛ i tɛ fɛ ye sagi feerelaw fini feerelaw olu de b'u ka mɛ tɛmɛ i k'a lajɛ filenitigi bɛ sira cɛmancɛ la ye dɛ bon n b'a f'i ye jamana in pour que a ka sigi a ka danbe kɔnɔ a bɛ daminɛ duguba kɔnɔna de la dɛ duguba fana tɔw bɛ misali ta duguba de la tant que mesure ma ta ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye sɔrɔsiw polisiw gendarmew gardiw ka ɲɛmɔgɔw ye olu de bɛ sanction ta u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw bɛ a ka dabila n'a dabilala sisan i b'a ye jamanadenw bɛ taa olu to nin na jamanadenw t'u bonya o parce que ni ne nana e b'a fɔ ne ka dɔ di ne bɛ siran ka surcharge ta katakatanistigiw filɛ nin ye ni katakatani kɔni kun bɔra n b'a f'i ye Jose katakatani man ka di i ka donni ka girin katakatani man ka di u ye dɛ ni katakatani kɔni kun bɔra hali n'u bɛ tebili la u bɛ tedaga sigi fɔlɔ ko a bɛ ka na u b'a lajɔ katakatanitigi fana n'a ka 100 bɛ wuli depuis a wuli yɔrɔ la ni 400 b'a bolo a b'a falen a bɛ 100 bila sanfɛ posi la a bɛ essence 300 la ta ko n bɛ taa nin di cɛ in ma bon ni a ye 100 d'e ma ni dɔ in y'a fɛ b'a fɔ ayi ko n y'a sara yan fɛ papier nin dɔ de b'u bolo Jose i m'a ye sotaramatigiw tɛ polisiw bonya bilen sotaramatigiw de b'a fɔ polisiw ye n'i y'u fiyɛ wayi an bɛ taa ka na bon laban na tellement u bɛ ɲɔgɔn dɔn n ko agent bɛ t'u ɲini sisan fo sotarama place la ko kunun ko n y'i fiyɛ i m'i jɔ a bɛ ɲɛnabɔ yen nɔ sotarama joli bɛ Bamakɔ kilo 10 bɛ min na hali kilo 10 dama a tɛ yen fɛn foyi de tɛ Mali kɔnɔ Jose an ka siraba kan k'i bɛ se k'a fɔ ko min ka ɲi ni sira tiɲɛna o tɛ nafilaya la ni sira tiɲɛna o tɛ nafilaya la donc ko in kɔni bɛ yɔrɔ min na il faut k'an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la anw kunnafonidilaw fana man ɲi dɛ anw man ɲi papier t'anw bolo sɛbɛn t'anw bolo anw bɛɛ bɛ ka vi n'an ka influence de ye ko ne de ye karisa ye karisa i ka karisaya tɛ se k'i bila Mali i ko e de ko aw de bɛ mɔgɔw nɔfɛ k'u ka jamana jɔ aw de kan ka kɛ misali ɲuman ye mais kunnafonidilaw ka t'u nɔrɔ polisiw la faamaw la n'anw minɛna dɔrɔn a kɛra tan hali n'a y'a sɔrɔ ko an ka tɔn ninnu kunnafonilazilaw ka tɔn ye tɔn sɛbɛnma tɔn ye k'a fɔ kunnafonilasila ye bolifɛn bɛ maa o maa bolo n'i y'a dɔn k'a fɔ a musaka ko jamana ka hakɛ ko u ka gɛlɛ i da la sisan san kɔnɔ i kan ka min sara hali n'an ka tɔn ninnu bɛ se k'o sara e k'a dɔgɔrɔ de sara an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana sariya bonya fɔlɔ sira dɔ bɛ yen misali la bi moto vignette ye 1200 ye o ye jakartaw ye tɔ ninnu sisan motow cayara TVS ni moto wɛrɛw nana n t'olu dɔn san kɔnɔ 1200 n ko ye kalo 100 de ye ni e bolila san kɔnɔ e ma vignette ta i kan k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka jamanadenw suɲɛ de o hali sira kɛ u b'a fɔ a bɛ fɔ ko son min ye jamana mɔgɔw ka wari ta o dɔrɔn tɛ son ye dɛ an bɛɛ bɛnna min kan mɔgɔ min banna k'o bato e bɛ ka boli jitɔrɔ ka papier t'i la i ye son de ye dɛ ka d'a kan e bɛ ka tɔw suɲɛ de tɔw bɛ ka wari bɔ ka fɛn dilan e bɛ ka boli a kan bon n b'a f'i ye jamana k'a lajɛ dɔrɔn lakanabaga fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka fɛɛrɛ ɲini hali n'a y'a sɔrɔ olu ka vignette a ka kɛ 600 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya demi tarifu
dɔnnibaga dɔ ye jate dɔ kɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ a ko ni Mali polisiw ni gardiw ni gendarmew ni sɔrɔdasiw bɛɛ ye u ka motow ka vieti ta a ko mobili tɛ dɛ a ye Mali région ba 3 fɔ Sikaso b'a la ko a bɛɛ bɛ se ka université fila sɔrɔ n'u sɔnna ka papier k'u ka bolifɛnw na u ka bolifɛnw dɔrɔn papier u kana 1,200 sara dɛ u ka motow la u ka 600 dɔrɔn sara an ka jamana in bɛɛ i b'a ye ni école taara n ko Sikaso k'a bɛ bɔ yen de ka na université la Bamakɔ yan olu de tɛ campus la bon ko nin wari dama ni nin taara ka don a da fɛ ko an ka région tilancɛ bɛɛ bɛ université sɔrɔ u bɛ dɔgɔtɔrɔsow sɔrɔ u bɛ universitéw sɔrɔ hali sirabaw bɛɛ bɛ dilan a ka fara mobiliw kan i bɛ fɛn dɔ b'a la ni mobili ngaragilen dɔ bɛ yen n'a dɛsɛra ka don mobili min suɲɛna tubabu jamana kan n ko an ka lakanabaga dɔw de bɛ t'u sigi o ɲɛfɛ kabini an ka fɛnw na frontières la ka boli ka na o tɛ kɛ sisan dɛ hali cɛncɛn mobili i t'u y'a ɲɛfɛ ka na hali cɛncɛn mobilitigi dɔw b'a f'i ye ko mobili bɛ yɔrɔ min na ko a papiyew bannen don ko ni polisi b'i bolo a wele ka na a bɛ don n ka mobili kɔnɔ a bɛ n korongotɔ an bɛ taa dugu kɔnɔ parce wagati sera fo bɛɛ ka bɛɛ ko fɔ polisiw tɛ polisiw ko fɔ kunnafonidilaw tɛ kunnafonidilaw ko fɔ gardiw tɛ gardiw ko fɔ sisan kɔni a tɔ kɛra de sa jamana kɛra misiba de ye an bɛɛ bɛ k'a jeli min mɔgɔw hakili la k'a fɔ minnu bɛ miliyari ta faso kɔrɔ k'olu dɔrɔn de ye faso son yan hali duguma anw minnu bɛ yan an bɛɛ b'a la an bɛɛ bɛ ka contribuer jamana fagali la n'an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la dɛ bɛɛ de don dɔw bala e ka kuma in de wolola ni nin bɛɛ ye Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ ni jɛgɛ bɛ toli k'a bɛ toli kunkolo fɛ Mali ko ma ko ye sa wa minnu ye ɲɛmɔgɔw ye n'olu ma tile ka jamana boli sariya ye e ye finitigi ye e ye kunnafonilasela ye e fɔlɔ kan ka jamana sariya bato e fɔlɔ de b'a kan kɔrɔ sɔsɔ bin bɛ kɛ fantanw de kan olu ye o ye sa olu fana bɛ ka jamana danga an b'an yɛrɛ sɔrɔ cogo di an t'an yɛrɛ sɔrɔ cogo si la fantan ka danga man ɲi dɛ a man ɲi fantan ka danga man ɲi ɲamɔ de kan ka tile misali ɲuman di ko ɲamɔ de bɛ bon exemple ɲamɔ kan ka misali ɲuman di ni ɲamɔgɔ tilenna siga foyi t'a la hali an ka baarakɛyɔrɔw la ni ɲɛmɔgɔ tilenna ko mɔgɔ bɛ tilen ka sira boli ni jɛlenya ye maa o maa b'a kɔfɛ a bɛɛ bɛ tilen ne hakili la k'a fɔ cɛ dɔw sigira fanga na yan a kalo 3 fɔlɔ hali mɔgɔ minnu tun tɛ taa baarakɛyɔrɔ la joona olu ko ni cɛ min nalen filɛ nin ni maa o maa y'i jɛgɛ nin bɛ sɔn k'i ku la tilen dɛ solution t'a la o ni ɲamɔgɔ yɛrɛ ka exemple ɲuman di ka kɛ misali ye i bɛ yaala n'i ka kasange de ne ka kasange filɛ bolo ni nana ne tɛ tɛmɛ kalo 3 kan u bɛ n faa mais yan'u ka ne faa ne bɛ n jɛni yɔrɔ fin jamana in kɔnɔ sariya o mɔgɔ to bɛ n'an m'o o ɲamɔgɔ sɔrɔ an bɛ mɛn nagasa in na n'o ɲamɔgɔ dira ma sisan a n'a ka kasange ka yala ka yira mɔgɔw la ne ka kasange ta nka sɔrɔdasiw n'a kan t'o ye wa sɔrɔdasiw de bɛ se ka fɛn caman na transition karamɔgɔ Jose a caman b'i kale jamana ye c'est des fonctionnaires assermentés u b'u kale faso ye de yan'u ka baara daminɛ n tɛ faso suɲɛ n tɛ bi fasodenw kan m'u ka hɛrɛ lakana mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na bin u kan e k'i jɔ dɔrɔn u ka taa poste laban n bɛna kuma ne bɛ kuma in kun cɛ ne ka côté la ni min ye i b'a dɔn an bɛ période min na sisan an bɛ san tilancɛ an bɛ ka surunya ban wagati la nin wagati pression tɛ bolimafɛntigiw kan sisan ta bɛɛ ye transport en commun de taxi sotarama katakatani moto taxi anw minnu ye bolifɛntigiw ye n'an ka bolifɛn y'an yɛrɛ ta ye i b'a dɔn anw ta bɛ wuli wagati min na mois de novembre natɔ tɛ nin yan novembre décembre o kalo 2 b'a f'i ye ni papier t'i ka mobili la to so dɛ o la u bɛ bɔ ka caya parce que munna u kan ka wari kasabi hakɛ dɔ de ladon san kɔnɔ i b'a sɔrɔ o ma dafa maintenant pour fo ka dafa de b'a f'i ye hali n'i ka i ɲinɛna ka fari minɛ tilegan fɛ u b'i lajɔ k'i bɛ infraction na novembre décembre faso ta bɛ d'a ma olu yɛrɛ bɛ namu ni dɔ ye olu yɛrɛ b'u namu ni dɔ ye parce que faso fana bɛ pression de kɛ c'est comme faso k'u bila ka taa julaya la ka taa wari ɲini ka na i b'a fɔ sugu i b'a fɔ dɔgɔfiyɛ bon ni janvier sera à partir du 10 janvier b'a f'i ye i bɛ bɔ ni voiture non dédouanée Bamakɔ k'i yala mɔgɔ t'i lajɔ o b'a sɔrɔ san yɛlɛmara ka ban wari min kan ka verser o taara ka ban ou bien parce que wari in kan ka sɔrɔ de yanni san parce que olu bɛ san tilancɛ bɛɛ kɛ kulonkɛ la bɛɛ b'i ta ɲini donc mɔgɔ caman bɛ ka balo fantanw jeli la dɛ an bɛna ni baro ye a fɔlɔfɔlɔ min ye daba bala e ka taa e m'a fɔ ANASER de wa i bɛ taa ANASER mɔgɔw ɲininka baara min kɛra u fɛ tuma dɔ la u bɛ ka kɛ cogo min kɔri fɛn ɲini don wa siraba yɛrɛ kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min n'o tɛ n'u tun b'a kɛ siraba ka kasara ka dɔgɔya kɛcogo min b'a la o tɛ nin awɔ n y'o fɔ inshallah n bɛ se ANASER mɔgɔw ma
muka usiga da ni bibliothèque nationale a forma ko bibliothèque nationale jamana franco marayro no yoro manja ne bu yoro don ka taji ngalike na manye ka fambe kuma fo nga dalu jonjon soro nu ngi ngara ina fo anye kibaru ya me kasini na kola ama so nyimo fewa olu madandigeli ke amola me kunungwa wi daile fen jaman tumbe yo kumbantu me an were la olu mo ko mana utaro ma bana soro chogo mi ma me mo fo wi daile ni yan kumben kanye ambo kelen nyini anazer mo fe no sala ni ala sunama inshallah ote anazer mo dron o mali chageda be jamana furuba barakero be akirali jamana denw yɛrɛ ye mɔgɔ be madola iba sɔrɔ kiboya dɔw be kiboya telimando anafa be ci jamama o la on be to ka boda di kuma be mɔgɔw ma u ka dɔn ka fɔ an fana tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ anw be ya kunnafoni de kama an ma fɔ sa kan yɛrɛ mai wala ni na ma nin fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko yayi u ye tɔw ta fɔ u mu yɛrɛ ta fɔ je sais surafɛn bɛ ali kunnafoni di kunda o ya dama baro o fana ya dama na m'a fɛ don dɔ an ko daga dayɛlɛ don dɔ an ko daga dayɛlɛ surafɛn o kɔni bɛ yen sa ne yɛrɛ radio baara daminɛ kabini 1992 yɔrɔ mɛna o bɛ san 30 kungo de la min b'a la an b'a ɲɛnɔ hali ni y'anw ye ko min kɛra fɛntigi ye n'a ka nafolo cayara cogo dɔ la a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ a yɛrɛ la ka se hakɛ dɔ ma i b'a sɔrɔ nafolotigi dɔ bɛ ka a sɛnsɛn ala ka sababu ɲumanw d'an ma an balimaw nin bɛna dansigi kɛ aw ka bi don kibaru la aw ni anw an garijɛgɛ kɛra fɛn min ye o tun ye o bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka tulomajɔw la hakɛto bɛ nin kan sali ala mahamadu